Tonton Lamini, abara konyumanke, tonton Lamini. Tonton Lamini, abara konyumanke, tonton Lamini. Lamin, Clédo Lamini Jo. Avec moi la radio Saramala, tonton Bec ma Saradela, tonton Bec Tlégue c'est fort. Alaka barika de émission, alaka barika do IRL, alaka ison ibe mini, alaka ikbe mini noya, tonton Lamini foye. Lamini, aye konyumanke, tonton Lamini, aye konyumanke, tonton, aye konyumanke, tonton, aye konyumanke, tonton ka, tonton aye konyumanke, tonton Lamini, aye konyumanke, tonton MBK, aye konyumanke, tonton Cheki, aye konyumanke, tonton, aye konyumanke, tonton Musa, aye konyumanke, tonton Alifa, aye konyumanke, tonton Atete, aye konyumanke, tanti Logo. Aye konyumanke, tonton. Aye konyumanke, tonton Siti. Aye konyumanke. Jana boleh jalan jam asal aku macam. Kasonya pembai nole, kapamai perawal wale. Makan kerana biji mata dengan guru. Dulu bayar terang dulu kena kumajah. Susah ni nama. Jangan ada pemah yang nyonya soalnya kono. Jangan ini soalnya pemah yang nyonya jalan dengar. Jangan kono mat dengar. Jangan fasumat dengar, ngongget dengar. Jangan sori dengar, kuantum dengar. Jangan pengerin dapat surati, tak bila. Jangan ada kajar tu ini, jangan pemarin leh. Jangan uli kau uli muda kerana semua lah jadi orang ni. Mai kan kajar ni lah macam ni. Masuk mana pura dalam pelata kelanya. Jangan pemarin leh. Macamnya dapat muka kiri sang tiga, jangan dapat muka kiri war tiga. Jangan fikir jangan dongok ke mantan wasulana. Jangan pemarin leh. Jangan ni bina jangan nyerang ya serang gotenang. Jangan pemarin leh. Wah, ebene ka jangan hodoh serang gofunat nada. Jangan menyukan nona. Jangan pemarin leh. Bandung kon pemaru yang kalau tiga kata ela. Jangan nanya nyokan surah lahara.
jaga kiti bi kan ñogon janyu ñu ñu jaga ne tan galon ne la fuka jamana jaga famori ka tone ko hinde to he ka bo so nya kono na wane ku bo nyogo he famori wane ku no bo nyogo he famori wane tla nyogo he famori wane jega nyogo he famori jaga famori na jega nyamange jaga paranza kala majara jaga ngon baba bale jaga famori ka burukuna jara famori la ka kora wara jara famori la jaga famori to na ka ta paranza jaga paranza kala wuli la paranza nga famori ka mali nyu jama ngumo paranza na jaga amana tigi to dunyoro la ko ambe ka mangalo kuma kwanza o to dunyoro mo yeso kuma ja kon ta amana nyo dro ke muni kisa chara so kuma ja ya chokoro do bi piri do ko fede wa famori ka che nda to ko he ka bo so nya ko na jaga du batenga ma jira ni soro mana la jini bana nyaso jaga jalo lo sa ga jina kono mo ko nyamo ko sa jina la wala kale fama ye baba ala ta don jaga famori le ka bo paranza kala la nyaji kuno nyuma ka ta nyoro sigi la nyaji kuno nyuma ka ken na fulo tigi yete benyana ka miliyo chama soro fo ka 5 miliyari katem sene ka nyuga molo ka bla ko ya ka nyuga molo ka siginda ka sa ma da kele ka muso furu nyuga molo jaga mi shi blangale jaga mi ta blangale nga fa mon nga ka chen da lo ngai ka bo bla bu ko na ka ba ko ka kala ne no le ka bo chore bu ko no jaga ba ko ka kala ne yira nga ba ko ka kala ne yira jaga fa more le jaga mi hagri ji ko bagale na so ko ma ja ma evita la tru kala ba ko fa sa mi na nya jona nya jaga nya nyo na su jaga ne ko anga ta doni ni e fa mari ko ki mo ko ta doni na jaga ke ta na fulo ko ko yeso ko ma ja ko kera nyo nya na o fa na fa mi na so ko ma ja aka jina kuzik tini kono ni mote toko soko ye jaga bakoro kala turbo yung muta ko he bachor bu kono na jaga famori le kanyoro nyayo kiri jari la solo kono je ndame janyo don jaw nyegele bunya na kelengele kaduno ngola kuna ngene chebe dawle gwanne ke wele jaga nengo ni banyo ko do na gwanne ke tuno jaga netla ni ndar do tunna gwanne ke tuno wasamuka kala ne no tuna kwani ke tununa jaga kardosh le kuno mo jaha ser buguda jaga ma jaga tramene jaga nama bru bani mama jalo wanya kamir bin ngoro ni babale goro jaga kuna mun de sudu fanya nama jaga nyama kuna kola to yara masumuna yala mila kwa bulo fa yara mila babulo fa yara mila ma ko kama yala dro la wazro tan ma yala dro la wazro fa la nik ma kanu fa mare mema yala tle danguna wazro ngon ba ko no dat ngon ba yala ngon na ambal ma woni tle kliru kon mo gambe bela jele fo niye andun kanye makoro ka kene de do doku ambian ka masala ka nyogon blastra ka famiyali soro nyogon bulu amun be studio kono ani amun be kana me ala ka shini kena kalfan bela jelena fode musa sidibe ansoko sa muribo traoré kolokani muribo ani bari o faralanka
ale bena Fode Musa la doni file foli bɔlen kɔfɛ ayiwa an don o don I bɛ taa sɔrɔ an jɔlen bɛ dankun da la an n'an ka sɛbilen kelen n'an ka worobilen fila npɛtɛ o fɛgɛyara dulɔbara o lankolon don an kɔni jɔlen bɛ jɔkun in dɔnnen don fana parce que a ɲɛfɔra an taara badenya sira kan an taara sinjiya sira kan jamana ka ɲɛta an b'o sira kan cɛ ni muso olu ka diya ɲɔgɔn ye du ka sabati an b'o sira kan den ni fa ka ɲɔgɔn kanfɔ an b'o sira kan den ni ba ka ɲɔgɔn kanfɔ an b'o sira kan ba ni fa ni den ka ɲɔgɔn kanfɔ an b'o sira kan du ka sabati bana ka ban fantanya ka ban sɛgɛnjugu ka ban miiritigiw ka ban sankɔrɔta ka kɛ ɲɛta ka sɔrɔ baarakɛyɔrɔw la dugu ka ɲɛta sɔrɔ jamana ka ɲɛta sɔrɔ bɛn ka sabati jamana kɔnɔdenw ka bɛn an jɔkun filɛ nin ye dankun na nka dankun sɔnnen tɛ fɔlɔ dɛ an bɛ kuma di maakɔrɔ ma Fode Musa tɔnɔ Lamini Dansɔgɔ ni ko ko n bɔra duba dɔ kɔnɔ sisan Bagadaji duba du belebele du sanuma hakilila e yɛrɛ kan ka dɔn Camulakaw ka du min filɛ Bagadaji bɛ di Cam fɛ yen nin terikɛ kun taara ye ko k'a ka foli f'i ye donc ne fana b'ale fo k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye kanubanciya min jira n na hali bi Ala k'an mɛn a la ale yɛrɛ n'an ka du ye sigiɲɔgɔn ye ne yɛrɛ faso ye Bagadaji ye an fana ye Bagadaji donc k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn k'a f'u ye hali bi Ala k'an u mɛn an lamɛnni na Ala k'an yɛrɛ mɛn a fɔli la o tɛmɛnen kɔ ka donsobaw fo donso den n'a ba k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'an ka foli fɔ n ka numukɛni ye numu tɛ ba ye o n'a kɛra n'i ko numukɛba dɔ fɛn dɔ bɛ yen f'i ko belebeleba fɔ ka tugu a la o dun fɔli man ɲi jaba la n'o tɛ numukɛba ni n b'o to yen Karim Jabatɛ Wɔla Karim k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Burama Fotigi fo ka Jariso fo ani an ka donsobaw donso belebelebaw n da tɛna s'a bɛɛ ma nka n bɛ damadamani fɔ ka comme on appelle Ɲagate Gosi Ɲagate fo ka ba yɔrɔ fo ne ba tɛ ne kɔrɔkɛ de don ka n kɔrɔ yɔrɔ fo ka nun de b'a don olu b'a don dɛ n'o ne kɔrɔ de don Yɛrɛ Sidibe de ka nin y'a ka foli de fɔ awɔ n kɔrɔ yɔrɔ anw sonsorilen tɛ n kɔrɔ yɔrɔ Sidibe anw sonsorilen tɛ dɛ anw dalen b'a disi de kan k'an bolo bila an tɔ la k'a n'a ka kalandenw bɛɛ fo ni disi ka ne dalen bɛ disi kan ka Salifu Togola fo a n'a ka kalandenw o tɛ se ka kɛ dɛ e ta y'a la jumɛn de a ta y'a la min a t'o fɔ wa Fode bɛ ka min kɛ dɛ a ka foli ka ban foli min tatɔ dugutigiso la a tɛ bɔ dugutigi k'i kun da kogo la o voilà n'a sera o yɔrɔ ma ne bɔ kuma la yan ka kuma de ma ayi kuma ninnu na ne tulo tɛ fɛn na k'a fɔ ba yɔrɔ ko ne dalen bɛ n disi kan n dalen bɛ n disi yɛrɛ de kan koyi ka sɔrɔ ka n bolo fila kɛ n tɔnɔ ta k'an denbara i bolo kana bɔ i tɔɔrɔ ayiwa Kolokani Modibo an famana dɔgɔkun tɛmɛlen i ma ye i tun taara fiɲɛbɔ i senkɔrɔ an tun taara fiɲɛbɔ an senkɔrɔ n'Ala sɔnna an ɲuman taara ɲuman segira kɛrɛnkɛrɛnnenya ni karamɔgɔba yɛrɛ kun n'o ye Baaro ye aw da sɔgɔ ka foli lase ma fɔ yan nɔ fɔ Banankɔrɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an ɲuman taara ɲuman segira sira jara kosɛbɛ mais n'an sera radio la toujours a y'a jira ko ka foli lase tonton Lamini yɛrɛ ma kosɛbɛ n'an lamɛnniba kulu bɛɛ lajɛlen donsobaw bɛ ka lamɛn Mali kɔ kan Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan na mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ ten nin bɛɛ ye donsoya ye
parce que ko dɔ yɛrɛ de da damata donsoya ye komi dɔnni bɛɛ tɛ nasi bɔ ni furamugu bɔ ni tiɲɛda ni kilisi fɔ ye dɔnni bɛɛ to dɔnni ka ca i m'a mɛn ko kuma donso voilà donc fɛn bɛɛ donso bɛ vraiment hali sago mɛn na an kɔniba ɲɛnamaw bɔra an fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔgɔsɔmugu Zumana Jara a taara ka taa foli kɛ so kɔnɔ sago mɛn na kosɛbɛ wa fɔ a y'a koro ni kanga fabu ani bilenzu kɛlɛkɔrɔba ani kɔrɔju ayi dansogo sa i ko ayi bulama jamu o ni fili kan kelen kan kan taw fɛ dansogo Zumana Jara y'o kɛ bɔgɔsɔmugu la fo yɛrɛ nɔ fɔ bɔgɔsɔmugu la k'a dansogo commune 1 bɛɛ ka foli la ka taa se Funɛ Sisɔgɔ ma Bangoni na kamalen kelen ale bɔra fo Banama fa fɛ fo Nzangura Bakɔrɔ Tarawale ale fana ye émission in lamɛn kosɛbɛ tiɲɛna a kɔndana a yɛrɛ ko balalen de bɛ sudalen sa ko n ta solila ka dɔnni kan sagamada joona na ka bɔ Nzangura kana Bamakɔ a dɔnni sɔn ka y'a kilo 100 kan k'a dansogo sa a kun y'a laɲini fo bi kuma ka k'a ɲɛna nka ko balalenw bɛ sudalen sa voilà a labanna ka segin nka a fana a y'a bulɔsɔngɔ di nka a ko bulɔsɔngɔ kɔrɔ komi fulaw ta ye nɔnɔ kɛnɛ ni misigɛnbere k'olu se ka bɔ bulɔ la i ye namaratɔw ye yɔrɔ yɔrɔ i b'a mɛn dɔrɔn o numukɛ n'a ka filakɛni i ye halan sigi cogo ye droite fɛ sisan siribilaka dɔ bɛ yen ayiwa gauche fɛ siya dɔ wɛrɛ dɔ bari bɛ yen yɔrɔ kabini o yɔrɔ la ko kɔni banna e kɛra kotigi ye dɛ e kɛra kotigi ye maraka kelen jɔlen don n'a ka falikafagɛnbere k'a lajɛ o la donc an bɛ foli sen n'a ka denbaya ma fo yɛrɛ nɔ fɔ suguba la ala ko an donna maakɔrɔw ka kɛnɛ kɔnɔ an m'a don fili min na k'an to denmisɛnninya ye dabɔ n kama tɛ ala sogo bari ɛrɛ tilenna bari jarama tanalato sidaseli sukaɓe ay gonde maccuɗano o ko maccuɗo ko seli ɓe ko seli ɓeje be minnamo ko mada ada seli eyi iti foli ke flakada ko ɗum mi salmini am Lamine mi salmina Sidibé mi salmina Tarawore min bari mi salmina famille on fof e giɗoɓe am jiɗɗoɓe am fof mi yiɗi ɗum mini mi salmina on gonga salli ala Mouhammadou wasalim gonga mais est ce que ale ɓe fulakame fo ole ɓe gonga fo gonga landomo himo an aw fana ɓe gonga fo o yamɓe gonga fo gonga mi wola ɗum e pular itoña mi wola ɗum ka pular a jarama gonga a jarama gonga eyi gonga tawa haali gonga mais na gonga ye toña fo ma fo gonga itoña d'accord donc tuña o yoroni nu fula u bɛɛ bɛnna o yoroni ma parce que Laguinée, Mauritanie, Mali, Sénégal, ou fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni tacogo a kɛlen i b'a fɔ ko maninkakan i b'a fɔ ko bamanankan ni maninkakan ni julakan ni kasongakan fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ o cogo la n'Ala sɔnna donc fila bɛɛ ko gonga bɛ haala ye gonga a bɛ faamu ayiwa basi tɛ k'a yira an balimaw la k'a fɔ nɛgɛjuru labilalen don 20 ni kelen foni fu tan ni kelen batakiw ye 76 43 70 45 Fode Musa Sidibé yani ka kuma daminɛ bari bɛ fɛ k'i ladon ni file ye dɛ o bɛ diya n ye dɛ o ye filafɛn ye numu t'o mɛn o olu tɛ file k'a si dɔn an ka micro kɔnɔ an ka micro ko
Sidibé. Gonga Bari. Bari. Nindi masa. Yake flake di. Dona ko flani yoro, ko flake ni yoro dirama. Atotra munyoro. Munyoro be fleka na wa. Olu ni yoro e burugade. Munyoro wa jamara teta fleko. Ayi flafle koro badi foyi. Ouais, vraiment. Flafle koro ba. Ayre de bado. Sigatala. Alpha Yaya de day nyafamu ne be flow be jansa ni bari to nyon ke ka flekanye bari ko la meta Nyaju bora. Non, wallahi. Ouais, vraiment. Ni bari do ke do di fle fiela. Aba generofi. Aya generofi le. Oh, bari Alpha Yaya day. Ni mi fama de mi fama de ke secretary. Wallahi. Ala ka klimanda. Amina ya rabbi. Furum say jansara de. Jansara vraiment. Ko no ko bi sadir dankum bi kuma. Dankum bi kuma. Muru fein do edi. Koroni kanga ko ni blezo. Kala ko bani ko. No ko jede kimi ki nyafi jwa doroka mi to nyaka ko afora mbalmo yo ko plan lankolondo wala sa donc dankum bi se ka nyagali tugo bi na ne pa njora nyo wele bla nyaka ka go abinya no ma blensu na fulo blakana abigele amano rogoro kumba ambi dankuna anga o she blinker na nga ro blenfla na la sona man peut-être doara Afurumsa bitay man no abenye fle nimbe fleka flow wele la de mona ngele nde fly mali flow ko do koy mali flow ko do koy Senegal flow ko ko kanyo ko do war flow tsora be ki che ma burkina flow fleka jira ka jamu mo na ma jamu to Hebu boy jagale. Furumsa si be flikando no teke ka bo emission kono ka dime ba ki ga telephone ko be janye bari mi didier la ani nye kunguru ni mi fo be janye flage ni o ke klika ka to ko bla mom le kono ka maragala sira mene ala sa ko nyamande yina ni mandanya ro zoro kolongo tu donc on tenele antumbi femunu bayele mana kuma kan kono antiba be folela oui tiens anya an kumana sogolo place sogolo film min yira kono ye nyefoli ke a jura mo kan kosebe
mɔgɔ kunba damadamaniw ye weleli kɛ a ko kɛra minnu ɲɛna minnu yɛrɛ da donna kuma la minnu yɛrɛ y'a décision ta caman ye weleli kɛ nka o kɛra micro kɔfɛ an ye kɔntɔrɔni Sanɛ i ye dɔɔnin fɔ o fana kan filimakow yera fɛn dɔw la dɔɔnin fɛrɛw kan hali Joyila ka o lajɛ an bolo jate fɔ ko Joyila tun bɛ fɔ de ko Jɛla Joyila tɔgɔ yɛrɛ de Jɛla an bɛ taa jɛ kan an welela ka fɔ an bɛ taa jɛ kan o de nana dalateliya la k'a teliya sɛbɛn cogo de don sawa adamadenw ka dalateliya de y'a kɛ sawa ka n'o kɛ Joyila ye an ye filima kuma caman fɔ an tun ma tila dɛ ayi an ma tila an bɛ taalen an balima mun mana kɛ ka filimakow ye dugu tɔgɔw kɔnɔ ka taa Mali kɔnɔ adamadenya kow taabolo la walasa k'a latilen an ka ɲɔgɔn hakili jigi sa a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ ko dɔn bɛ i ko bɛɛ dɔn tɛ mɔgɔw dɔw hakili tɛ ko dɔw ye wagati dɔw la nka n'i y'u latalo u hakili b'a ye u bɛ ladilanni kɛ walasa filimako ninnu minnu bɛ se ka ladilanni kɛ a la bi n'olu kumakan bi mɛn n'u sɛbɛnni kan bi mɛn n'olu yɛrɛ de bolo sinen d'olu de la jamana fɛ ko bɔn e ka sigi nin yɔrɔ in na e ni de ka kan e k'a kɛwale kɛ walasa olu hakili bɛ se ka latalo k'a latilenni kɛ il n'est jamais trop tard pour bien faire a dabɔkun y'o de koyi il n'est jamais trop tard dabɔkun y'o ye pour bien faire a ko dɔw n'i y'a dɔw ye a bɛ guwan ma la ka tugu sisan n'i ko Bamako monument k'i b'u tɔgɔ fɔ n'i ma bujiba fɔ mɔgɔ si t'a faamu bujiba dun ye mun ye n ko sɛbɛnni de b'a sanfɛ buji tɛ o est-ce que buji tɛ obélisque de don a tɔgɔ ye obélisque de n'o fɔli ka gɛlɛn an ka kan na donc ministère mɔgɔw ka tɔgɔ ɲini u ni mɔgɔw ka jɛ u ka tɔgɔ ɲini ka tɔgɔ da yɔrɔ la min tɛ bujiba kɔni ye sa o y'a buji dilan de o ayi a ma buji dilan dɛ a obélisque dilanla de parce que nin dilanlen don cogo min na n'i ye ja ye buji kolilen don ka yɛlɛ nin kolilen tɛ o anw jo don k'a fɔ ko bujiba ka da kun ɲuman kan u y'u ka monument dilan u ma tɔgɔ da la dɛ ou bien tɔgɔ dɔ fara jamana fɛ obélisque an m'o mɛn i y'a ye kelen an bolo tɔgɔ tɛ parce que u ye obélisque de fɔ tubabukan na u ma obélisque fɔ bamanankan na u m'a fɔ anw y'an ka kɔrɔ faamu o ye tiɲɛ ye an kɔni an mun wa yɛrɛ fana o mɔgɔ fana ka dɔgɔn dɛ min b'a dɔn k'a fɔ ko n ko sɛbɛnni b'a ka ɲi a mɔgɔ ka dɔgɔ ko sɛbɛnni dɔrɔn tɛ ani sɛbɛnni suguya wɛrɛ égyptien kan t'a dɔn fɛn dɔ fana bozo sɛbɛnni b'a la bamanan sɛbɛnni b'a la n ko sɛbɛnni b'a la olu dessinw de don idéogramme de don kɔrɔ b'a bɛɛ la n bɛ nalen donc sisan e filɛ ka obélisque laman fɔ i filɛ ka idéogramme ko kuma fɔ nin si tɛ bamanankan ye ne kɔni b'a dɔn ni n ye min kalan n'o man janfa fewu e bɛ yan e b'o latilen an bolo obélisque ye depuis Faransi village ni Gaulois tun bɛ c'est avant ça c'est depuis l'Égypte. Ah, ça c'est depuis l'Égypte encore. Obélisque c'est depuis l'Égypte. Donc français est menhir de. Voilà. Oui, menhir de. Oui, menhir de. Oh, bon, donc faut nga ko latle. C'est vrai que a koni dilana a bena muna parce que ni mɔgɔ min y'a ye ni mɔgɔ min b'a kɔrɔ dɔn i b'a dɔn k'a fɔ an fana ka hakililaw bɛ se ka sɛbɛn. I bɛ hakɛ to n ye dɔɔni n tun man ka fɛn na ban parce que n bɛna kuma de ma e de bɛna nin bɛɛ latilen an bolo sisan o n'u sɔnna kɔni n'u sɔnna i b'a latilen ni tɔgɔ wɛrɛ ma fɔ a la Modibo ko obélisque an t'o dɔn ni tɔgɔ wɛrɛ ma fɔ k'a fɔ ko ko bamanankan sɛbɛnlen don a kan bozokan sɛbɛnlen don a kan ka taa laban ni ko ye an kɔni a fɔra ye ko n ko sɛbɛnni kɔni b'a kan n'i tɛmɛtɔ de i bɛ ko sɛbɛnni kɔni ye nka a signe tɔ ninnu ne kɔni y'o kɛ i n'a fɔ sisan n'u taara Égypte kaburudon ninnu dɔw wɔgɔbɛ hiéroglyphe i bɛ kɔnɔniw ni saw ni u b'olu hiéroglyphe o b'a sanfɛ ayi mais anw ta de don Égypte ta tɛ n bɛ nalen o kɔni b'a sanfɛ o b'a sanfɛ bon mais a ma fɔ ne ye k'aw ta don
a fɔra ne kɔni ma n'a ye bon i b'a dɔn ani min tigiya ka kan e b'a d'o ma ne b'a d'o ma ten quoi banna o y'i jo ye sisan i ye n ka kuma yɔrɔ dɔ jaabi ani fana ye maliyɛnw ka hakilina dɔ jaabi sisan ani min tigiya ka kan n'i bɛ yɔrɔ jan i mana a ye escalier 4 de b'a la ka yɛlɛ escalier 4 fo farikolo ɲɛnajɛlaw taara escalier in yɛrɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ u b'a boli ka yɛlɛ k'a boli ka jigin nka n'i tantan kuran don n'i y'a boli ka yɛlɛ a jigitɔ bɛ i kɔnɔrɔ guwanna i b'i sigi sanfɛ dɔɔni fɔlɔ ka fiɲɛ sama nana tellement que escalier nin ka jan bon maintenant n'i bɛ yɔrɔ jan fɛ o de koorilen don ka taa a bila rond point nin dɔ kɔnɔ ka sɔrɔ ka bɔlɔ in turu o kɛlen i b'a fɔ ko n'i ye Nescafé boîte datigɛ ka bougie turu o la ka sɔrɔ ka sen 4 k'a kɔnɔ donc i b'a wele cogo di donc bougiba don dɛ Fode Musa voilà ayi ne ma ban bon n banna mais bougiba de yɛrɛ ko n'an y'a faamu cogo min bougie tɛ mais a bɔ a ye donc ayi a fɔ i ka gouvernement ye k'u ka tɔgɔ dɔ di bon ayiwa an b'o sira de ka taa an ka taa fɛ u ka tɔgɔ dɔ di tɔgɔ min bɛ bɛn monument ma an yɛrɛ ka kan na an ka faamuyali bɛ min ta fili min kɛra i y'a dɔn place Sogolon in na an y'o ɲɛfɔ ko sigi ta ka misi de b'a kan misi olu fɛ nin ye sigi ye mais anw fɛ nin ye misi de kelen ani fana a tɔgɔ tɛ place Sogolon a tɔgɔ kan ka da place Do Kamisa ni sigi do dɛ o de n'a ka kan o de ni sigi ka kan Do Kamisa de ni sigi ka kan o de ni sigi ka kan voilà parce que o de y'a niɛsi ka kɛlɛ kɛ n'a niɛsi kun ye Sogolon ye n'o ye Sunjata ba ye o de y'o kɛlɛ kɛ donc yala an ka fɔ k'an bɛ Sunjata ba sanga min kɛra sababu ye o de kan ka sanga musokɔrɔba min sɔnna k'a ni di walasa n'o de ye Do Kamisa ye yɔrɔ in kun kan ka di o de ma Manden ko ma labɔ ye bon en fait bon a daminɛna ye empire ko daminɛna ye a dafa bɔra yen sa kɛ n'o tɛ o y'a sɔrɔ Manden bɛ yen a dafa de bɔra yen a ka taa kɛ empire ye Sunjata jujɔn ye nin bon donc n'o o fili b'o kɔnɔ o fili kan ka lakile bon o kɔfɛ n'a fɔra sisan ko bougiba bougie t'anw ka fɛn ye n'i ko firina an b'o faamu firina ka finikolon n'i ko futinɛ n'i ko futinɛba an b'o faamu i jɔ kana an bɛ dankun tɛ sɔn ko teliya ba ninnu an b'a cun ka sumaya i ko firina o y'a wele ko tɔgɔ dɔ de ye o ye futinɛ wele ko tɔgɔ dɔ de oui mais firina ɲɛfɔ kɛ an k'a dɔn parce que i nana se olu b'a fɔ firina i ye bɔlen firina na i ye fitinɛ bon an b'a fitinɛ kɔni dɔn o tɛ ka finikolon meleke k'a bila tulu la ka tasuma don a la yeli bɛ kɛ n'a ye o kɔni n'an ko k'an b'a kɛ o ye o de ni mais o ni firina tɛ kelen ye a bɛɛ ye kelen ye yɔrɔ ka wele cogo don i ye sabanan fana jumɛn fɔ ayi est-ce que n ye sabanan fɔ i ko firina fitinɛ Modibo b'a wele cogo di bon n tɛ dɔwɛrɛ faamu fitinɛ kɔ voilà kelen de don fitinɛ a bɛɛ ye fɛn kelen fitinɛ yɛlɛ a bɛɛ ye fɛn kelen a bɛɛ ye fɛn kelen voilà nɛ yɛlɛma cogo don bon aw yɛrɛ bɛ ka hali monument min fɔ nin ye hali bi ne ma kunni ju da la Sikaso sira ta ye ne dɔn ayi min filɛ Jikɔrɔni sira la o de ko don n'an y'a ɲɛf'i ye min bɛ Sikaso sira la o de ye jumɛn jumɛn bɛ Sikaso sira la Dagaba yan u yɛrɛ tun b'a fɔ ma kuma dɔ la a tɛ fɔ ma tuma dɔ la dɛ ko wusulanbɛlɛ ne b'o dɔn wusulanbɛlɛ de la a tɛ fɔ ma tuma dɔ la hali sini ba hakili la ko o don a bɛ fɔ ko Kɔdanba ka wusulan Adamba Kunare ka wusulanbɛlɛ a bɛ fɔ ten voilà bon or o t'o ye an bɛna le an ka taa kelen ba nin sisan an ka bougiba ta bougiba filɛ o bɛ ACI kɔnɔ a y'a yɔrɔ dɔn sisan o ayi maa ma yɔrɔ dɔn koyi n'an ka ɲɛfɛ a bɛ ACI kɔnɔ i bɛ Institut Marchou dɔn wa non yɔrɔnin dɔgɔtɔrɔso belebeleba in ayi n'i jiginna ka bɔ pɔn kura kan ka na se Kwame Nkrumah sigilen ma k'i tilen ka taa est-ce que a bɛ Kwame a bɛ Kwame dɔn dɛ k'i tilen ka taa i bɛ taa se monument ba min ma Jamanjanba in o de ko don n y'a yɔrɔ dɔn sisan i y'a faamu sisan a ka surun tɔgɔ caman kɔni b'a tɔgɔ caman sɛbɛn b'a kan minɛ dɔw yɛrɛ b'a tɔgɔw kɛ niniw ye n y'a faamu an k'o yɔrɔ Ala ka hakili ɲuman Ala ka hakili ɲuman an ka taa fɛ bon sisan i ye Egypte fɛn min fɔ a kan obélisque nin kun ye mun ye est-ce que obélisque y'an baara fɛn dɔ ye bon n'an ko k'an b'a fɔ cogo dɔ la
an bɛ se k'a fɔ an bara fɛn don an bara fɛn don ye mun ye obélisque ye mun de ye fɔlɔ ayi e ka an k'a cun ka sumaya anw bara yan n'i ye fɛn turulen ye bɔlɔ y'anw bara fɛn ye bɔlɔ ye hali anw ka sɔnnifɛn ye bɔlɔ ye bere de ye wa bon bɔlɔ kɔni a bɛ se ka kɛ bere b'a la nɛgɛ b'a la nɛgɛ b'a la bɔlɔ de ye bɔlɔ ye bɔlɔ de ye bɔlɔ ye fɛn turulen fɛn min mana turu k'a turu n'a turu kan ye k'a turu n'a turu kun ye o b'an fɛ yan donc n'i ko nin fara de jɔlen don o fana b'an fɛ yan donc an bɛ se k'a fɔ an ka bɔlɔ de don kɔrɔ bɛ bɔlɔ min na n'an taara bɔlɔ sira fɛ bɔlɔ don anw fɛ bɔlɔ de don bon n'a sɔrɔla anw b'an ka fɛnw bonya k'an ka kan bonya mɔgɔ tun tɛ burusi tɔgɔ fɔ a la o an tun b'a fɔ ko bɔlɔba bon mais an t'an ka kan bonya n'an y'an sosori dɔɔni bon bɔlɔba o y'a ye ni mɔgɔ min bɛ bamanankan i y'a ɲini k'a faamu dɛ tubabukan ka ca yɔrɔ min na ka tɛmɛ bamanankan kan n'i ma don a kɔnɔ i bɛ bamanankan fɔ mɔgɔ dɔ ye i b'i ɲininka ten ko mais qu'est-ce qu'il veut dire n'a kun diyara n ye an bɛ se k'a fɔ Mali bɔlɔba o bɛ se ka fɔ jabada ye komi Fode Musa y'a fɔ cogo min na a bɛ fɔ bamanankan rɔ to bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ fana bɛ fɛn na voilà to bɛ bilo bɔlɔ la nka bɔlɔ fana bɛ genge dugukolo donc e b'i ka nbala bilo bɔlɔ la nka bɔlɔ fana dugukolo bɛ fɛn dɔ de bolo est-ce que y'a faamu donc bamanankan la to bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ fana bɛ fɛn na komi ne ɲɛmaa bɛ yen ni n taara n b'a ɲɛfɔ a ye n'ale ko cogo min na n bɛn'o fɔ aw ye donc kɔrɔba de bɛ bɔlɔ la donc bɔlɔ ye fɛnba de y'anw bolo i y'a faamu dɛ bɔlɔ ka girin ka tɛmɛ to kan nka bɔlɔ yɛrɛ fana bɛ fɛn dɔ la nin jɔlen filɛ a cɛ ka ɲi a ka girin mais fɛn dɔ de kɛmɛ k'a fana minɛ a turulen don dugu la voilà ni dugu y'a bila sa a bɛ ja voilà bon donc yala an ka hali n'a kun tora a ka turu tɛ fɛn kana fɔ mɔgɔ si ye ni mɔgɔ y'a jɔlen ye i miiri bɛ taa fɛn fɔlɔ min na bamanankan na o ye bɔlɔ de i miiri tɛ taa burusi la a turulen don minɛn min kɔnɔ o kana jigin mɔgɔw la dɛ a turulen don minɛn min kɔnɔ k'o de bɛ k'a kɛ burusi hakili ye n'o tɛ n'i mɛnna ka burusi sigi yɔrɔ dugukolo dɔw bɛ yen siman dɔw bɛ yen u tɛ sɔn burusi minɛli ma i b'i jija ka ko bɛɛ kɛ a tɛ sɔn ka burusi minɛ donc i bɛ taa assiette ta ou i bɛ taa boîte ta k'a dabiri ou bien i bɛ boîte tɛgɛlen ta k'a jɔ o kɔnɔ a ka ca Ala fɛ burusi bɛ sɔn ka kun o kɔnɔ a bɛ jɔ o kɔrɔ o de a kɛlen bɛ k'o ja de yira o mɔgɔw jɔ dɔ ka burusi ko kuma nin fɔ koyi donc an k'an jo bila an hakilila min y'an jo ye an jalaki don ka tugu n'an ma ɲɛ an miiri bɛ taa burusi la an miiri ka taa fɛn na min y'an ka kan ye an b'a fɔ an ka kan na burusi ma cogo di burusi an ta kɛ fitinɛ yelen ye o fitinɛ in de ye o donc burusi t'anw ka fɛn ye o d'accord bon maintenant sisan burusi t'an ka fɛn ye minnu y'a turu ye u b'a dɔn cɔ k'an ka fɛn tɛ u ma ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye olu m'a fɔ burusi dɛ aw de ye burusi da la u ye mun de fɔ an ye u ko obélisque an t'o dɔn o t'an ka kan ye o obélisque t'an ka kan ye o hali u b'a fɔ k'a fɔ ni min kɛ nin ko place Sogolon i y'a faamu o ye de juste halisa ka barika don tubabukan na ye o n'o tɛ u tun ka k'o fana kɔrɔ fɔ an ye Sogolon ka fɛɛrɛ u tun ka solution sɔrɔ o fana na bon maintenant ni ɲɛmɔgɔw y'u ta kɛ tubabukan majamuni ye ka to ka tubabukan bonya sɔn wa jamana kɔnɔna la a mana parce que u b'o yɔrɔ min fɔ ko non ko le Mali n'appartient pas seulement qu'aux Maliens, il y a des étrangers qui vont venir. Le Mali n'appartient qu'aux Maliens. Non, ou ka hakilina ko na tiɲɛna a tiɲɛni filɛ kɔrɔ ni camancɛ la cogo min na étrangers de bɛna jɔ n'a ye wa n b'a tiɲɛnaw de ye a tiɲɛna de kɔni non u ka hakilina kumaw la parce que n'u ko sa k'u bɛna place nin tɔgɔ kɛ bamanankan ye u bɛna na fɔ ko peut-être étranger minnu bɛna na u b'u jɔ ka ɲininkali kɛ ko mais n'anw taara France an t'a fɔ Champs-Élysées ya bon munna o y'anw ka kan ye wa o t'an ta ye mais n k'an b'a fɔ Champs-Élysées an t'a fɔ Tour Eiffel wa o y'an ka kan ye wa o t'an ka kan ye o bon bɛɛ Allemagne olu ka place bɛ yen a tɔgɔ d'an b'o ka Allemagne na bɛɛ ka place de tɔgɔ d'an b'i ka kan na bɛɛ sɔnni yɛrɛ fɔ n'a kɛra farafin ye anw de ban b'an yɛrɛ la ka ban yɛrɛ la ka ban yɛrɛ ye k'an yɛrɛ kɛ fu ye diɲɛ bolo kosɛbɛ siga t'a la dɛ
kange fu falaki de ɲɛ bolo wuli bali mais fɛn minnu n'an kan k'an bolo kɔrɔta n'o ye olu yɛrɛ ta an kan ka boisson ni fɛn minnu olu yɛrɛ t'anw ka kana an b'olu dogo an bɛ maloya n'o ye an bɛ maloya n'a ye ka ban yɔrɔ mun bɛ bɔlɔ kɛ anw fɛ fɛn ye bɔlɔ ye fɛn ɲɛnamaba de ye anw fɛ yen fɛn marikama n'a fɔra sisan ko Mali bɔlɔba u ka taa seba ka Mali bɔlɔba bani amaba bɔlɔ ko kɔni a dire foli bɛ k'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ kan an sigilen filɛ nin so in kɔnɔ bi an bɛ dakabana kuma na a bɛ bɔlɔ de bolo ni poto ninnu mɔra ye sisan olu bɛɛ de ye bɔlɔ de ye donc n'i y'a mɛn ko bɔlɔ diɲɛ yɛrɛ sinsinna ye bɔlɔ de ye d'accord sisan monument ni hakilina ye mun de ye a hakilina yɛrɛ ye min ye bon n ti bila ministère de la culture mɔgɔw ɲɛ seko ni dɔnko mɔgɔw ɲɛ n ti bila u ɲɛ ka tugu olu de b'a miirina dɔn u y'a turu kun olu de b'a dɔn nka anw ɲɛ ye min ye anw b'o de fɔ ka d'a kan bujiba tɛ bɔlɔba de don n'an ma ɲɛ an b'a fɔ an ka kan na bɔlɔba don an bi tɛmɛ nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 bataki o ye 76 43 70 45 ayiwa nin ye bujiba kɔni ɲɛfɔlen ye dɛ bɔlɔba don n balimakɛ Hɛrɛ tilenna basi foyi tɛ kuma b'i bolo filima kuma dɔ b'i bolo bon n ye ka lajɛ n ko la quoi obélisque tɔgɔ de ye ko furutubɔlɔ obélisque tɔgɔ ye jumɛn de ye furutubɔlɔ voilà nka bɔlɔ yera kɔnɔ dɛ voilà bɔlɔ de don mais bon a fɛn caman bɛ a bɛ sɔrɔ parce que n ko dictionnaire yɛrɛ y a plus de 50 000 mots furutu kɔrɔ donc an b'a miiri ko fɛn caman t'a kɔnɔ mais a bɛɛ b'a kɔnɔ ayi n ko cɛkɔrɔba in tilala koyi furutu kɔrɔ de den yɛrɛ la tilala a tilala mɔgɔw de bannen don n'o tɛ cɛkɔrɔba tilala pepewu ala y'a dɛmɛ a tilala ne yɛrɛ scientifique ne ye fɛn caman lajɛ n ka domaine na a bɛɛ b'a kɔnɔ furutu kɔrɔ ye ayiwa ko furutu kɔrɔ ye mun de ye comme n ko la n ka kalama dɔ ma kosɛbɛ i da sɔgɔ i ni ko voilà mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ minnu bɛ se ka o ye tiɲɛ ye i ni ko voilà sinon a sɛbɛnnen bɛ ten furutubɔlɔ donc o ye obélisque furutu in de ma se ka furutu in de kɔrɔ faamu kɔnɔ mais comme ni n ka karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a m'a ɲɛ sɔrɔ semaine wɛrɛ ma aw wele k'a ɲɛfɔ o bɛ diya n ye i ni ko i da sɔgɔ i ni ko i ni ce weleli la nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 filima ko ka ca an ka kow la yan allo dankun dun tɛ sɔn hɛrɛ tilenna oui furutu kɔrɔ de toujours don o don toujours futu ye toujours de furutu bɔlɔ kɔrɔ de toujours furutu tutu voilà fɛn min tɛ jɔ a tɛ jɔ furutu tutu bɔlɔ éternel bɔlɔ éternel i b'a fɔ fɛn la o de éternel de don éternité de don voilà donc Mali bɔlɔba ko bujiba mais an tɛna tɔgɔ da dɛ an m'a tɔgɔ da dɛ ministère mɔgɔw de kan k'a tɔgɔ da ayi ko bɛɛ ka fɔli dabila ko bujiba k'a fɔ ko furutubɔlɔ Lamine y'i ka fɔli ye ministère mɔgɔw ka na taa sira d'an ye hɛrɛ tilenna allo somɔgɔw baasi t'an na kɔri baasi t'an na ayi baasi foyi t'an na fila n ba a ni ce ne tɔgɔ Dɛnba Keyita maninka n bɛ bɔ Filadu magasin n bɛ Tisibu la nin wagati na n'Ala sɔnna ma oui awɔ n ko a ka baro ka di ne m'a fɔ u bɛ ka min fɔ tiɲɛ don a bɛɛ ye tiɲɛ de nka u bɛ sira kan u b'an ka kan dɔn n ka foli b'u ye vraiment ne édifiera bi n ko ni sila hakili ma kelen bɛ o ye Lamini Sila ye maninka a y'a fara i kun ka taa ka se k'a kɔ don nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 an tulo b'i la hɛrɛ tilenna allo oui nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 an tulo b'i la hɛrɛ tilenna oui somɔgɔw bɛ di baasi t'an na kuma b'i bolo jɛlaka ni ne nana bɔ fili la a Siribe muso de nana bɔ fili la dɔgɔkun tɛmɛnen Siribe Maliyɛnw ka fɔli ye min ye kɛ hakilina mana fɛn jateminɛ u ka yalayala fura bɛɛ feere sisan a tubabukan b'a kan mais u b'a fɔ ko su wulila su bɛ se ka wuli a yɔrɔ su tɛ mɛ n'i ye fura in foroko lajɛ
mɔgɔ dalen don ka a bɛ des points saillants la minnu bɛ a bɛ bana bɛ se ka yɔrɔ minnu furakɛ k'olu kɛ ka tila k'a ye a tigi kɛnɛyara sa bana nɔgɔyara a wulila k'i sigi donc le fait k'a dalen don an y'o kɛ su ye le fait k'a sigira an y'o kɛ su wulila ye donc u b'a fɔ ko su wulila n'o tɛ su tɛ se ka kɔni bɛɛ b'a dɔn su kɔni tɛ wuli o su tɛ wuli su tɛ wuli bon anw yɛrɛ fɛ Talikɔ yan Kɛmɛ Burama ka monument min bɛ yan Kɛmɛ Burama tɔgɔ tɛ fɔ a la o u b'a fɔ de ko Samori Samori dun tɛ o Kɛmɛ Burama de don Kɛmɛ Burama de don min filɛ dogo duman yɔrɔ anw yɛrɛ bɛ Talikɔ min filɛ dogo duman kɔrɔ kulu la yan u b'a fɔ ko Samori Burama de don awɔ Kɛmɛ Burama de ni tubabuw kɛra ɲɔgɔnna ye merci a kaburu bɛ yen halisa a bɛ yen dogo duman ye halisa Samori ka kɛlɛkɛdenw filɛ est-ce que Samori ka kɛlɛkɛdenw don wa ayi u b'a fɔ monument min ma 14-18 kɛlɛkɛdenw don ouais tirailleur a bɛ fɔra minnu ma tirailleur sénégalais olu de don les tirailleurs sénégalais bon Adamaga Wusulanbɛla mun filɛ nin y'a a jateminɛ de k'a b'a sɔrɔ o de bɛ fanga la donc y'a kɛ Adama de ka Wusulanbɛla ye jateminɛ de don maliyɛn mana a jateminɛ ka taa fan min fɛ yan'a ka bɔ an hakili la a ma nɔgɔn dɛ hali tun b'a fɔ ko ne tɛ obélisque min fɔtɔ filɛ nin n'i ko k'an k'o fɔ bi an tun bɛ tɔgɔ wɛrɛ fɔ a la mun tɛ nin si n'a tun fɔra ko ka to obélisque ya ma ko k'o fɔ i tun bɛ fɛn ni fanɛlakaw tun bɛ wallahi olu bɛ ɲɔgɔn fan ni ɲɔgɔn banni daminɛ filako de bɛ tan k'a fɔ filako de bɛ tan surtout Siribilaka numulakaw da tilennen tɛ o a ka ɲi filamuso e y'i ta k'a tɔ dɔrɔn ta ye a kɛra baara ye koyi nɛgɛjuru ye 21 folifu 11 an bɛ mɔgɔ kelen ta ka taa lafiya so ka sɔrɔ ka segin ka na yɛrɛ tilenna an tulo b'i la allo oui an tulo b'i la oui Lamine Non, an ka nin émission ninnu ma nin tɛ foli tɛ. Allo ko nin tɛ an m'a faamu ne m'a faamu ayi an m'a faamu fewu yɛrɛ tilenna allo yɛrɛ tilenna an tulo b'i la nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 waati korona yɛrɛ tilenna allo nin bɛ région kɔnɔ oui i bɛ radio faga radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga ayiwa Fodemisa Sidibe an bɛ ninakili dɔɔni ka sira di tɔkan fɔlɔ ma n'o tilara sa an bɛ tɛmɛ n'a to a kan sɔnni Jane bole jere jam asunu kuma ja kasonya baba no le ka fama yura wala wala magangara de visi mata danganguru dura bayara dura kuma ja so sar mi no jaga de ba ma yeno na sonya kono jaga ni sonya ba mari yenyo na jala denga jaga kone ma denga jaga fasuma denga ngonga denga jaga soiri denga kwanzu denga jaga pangori na ba trola de la dilada jaga daga jerto ni na dana jaga pangori le
jaga wuli ka buyi muso kɛrɛfɛ sunɔgɔ la ɲɛ jogo ɲuman maa ye kɛli ka jɛɲɔ lamɛn dɔɔni Mazomani pura tela fana ta kelanya jaga famori ne ma jangan de mo ya ke sang tege jangan de mo ya ke worti jaga biga jangan do mo ke mandene wasulona jaga famori ne jaga ne binga jangan nyega ngi ya srango tena jaga famori ne wa ebini ka janyo do asrango funa tanada jaga menyo kono na jaga famori le banin kon famoro yang kalau tre ka daila jaga na jaga mana ti to dunyoro la ka me ka ma ngalo kuma kwanza o to dunyoro mo yeso kuma ja kon ta mana nyo do ke muni kisa chara so kuma ja jaga chokoro do bi piri do ko fede wa famari ka che nda tolo ka bo sonya ko na ka di batenga ni ka jula bote na wala nda jula ma jira ni solo mana la ji ni bana ji so jaga jalo lo sa ga jaga no mo nyamo sa nya la wala kale kama ye baba la ta dona jaga famori le ka bo para da kala la nya juguno nyuma ka ta nyoran sigi la nya juguno nyuma ka ken na fulo tigi yete benyana ka miliyo chama soro fo ka 5 miliyari katem sene ka nyuga mulo ka bla ko ya ka nyuga mulo ka sigin daga kan sama da kele ka muso furu nyuga mulo jaga mi shi blangale jaga mi ta blangale nga fa wona ga che nda to lo ka bo bla ko na ka ba ko ka kala ne no le ka bo chore bu ko no jaga ba ko ka kala ne yira nga ba ko ka kala ne yira jaga fa mori le jaga mi hagri ji ko bagale na so ko ma ja ma evita la tru kala bakora fa sa mina nya jono nyuma ayo ambe la koroka la koro de doa kalande sake la koro do ko la koroka kalande bakoro chorbugu bakoro chorbugu on chorbugu be raj ma fe chorbugu ale la kolokan fe chorbugu nchori yemu ay chori ka bugu chori wala mo minya dugusigi be ta so dugusigi ba fara to chori bugu awa mais chori ni e bomana kan to ko wala ni bomana ngawde wodi ka cha am ve bele dugu ni ya me ngulo bugu chori bugu njibugu c'est-à-dire nsamugu nunu me mo to ko de ka taka dugusigi ba mais awa mais aw te kan to nu datuguno aw muni ye kulukani kawi aw te ka to datuguno aya ba ko na datugunta yorobe est-ce que edden chemauna de to nu balawa ni to be ni de chemuna parce que ni ante bila de beye to fla chema fara musuma kan ikum nya fon samugu sansande mo to nyana mo ne de la ko fa za wala de fitini krengre nyano de sabana o to de bisa ka dansa mais korobo lawa bon korobala parce que dogo kun kono peut-être il faut ka ta cycle binane mo to ko warati fa mon zaingo halna kun dira to ko belwele ba dogole be parce que zainde to ko nyana may quoi donc na bano bi ka ta sore ma to ko badala donc karata la nga dobe fu no bi ka balo fo ne mi to mi de to belwele ba re o bi belwele ba ntono quoi oui parce que est-ce que nit les binane fora et au ka to date dogo kun kelenye le binane non le binane ko fe toko bi se ka fo dogo kun kono mais le binane toko yere de bi do deflo la ka donc a fo I toko di
ayiwa Musa de ou bien i tɔgɔ de ye Bɛɲɛ de ye ou bien i tɔgɔ de ye ale bɛ taa Sunkalo de ye bon o tɔgɔ ɲɛnamaw ye awɔ an bɛɛ bɛ ligne kelen kan ayi ale ka min ma ni den nana yala k'a fɔ ma bébé voilà a b'a fɔ ko zan a b'a fɔ zan ayi bon a denw fana bɛ nɛ nacogo don a b'a nacogo bolo parce que ni den fɔlɔ don a bɛ fɔ ko ɲele ni muso don ni muso da a bɛ fɔ ko ɲele voilà tɔgɔ ɲɛnama tɛ fɔ a la a bɛ fɔ ko ɲele ni nin bɛɛ ye kelen bon nin bɛɛ ye kelen d'accord i y'a faamu dɛ bon ni den fɔlɔ n'a kɛra cɛman ye a bɛ da ko nci voilà bamananci voilà o ye den fɔlɔ de ye denkɛ filanan o ye nsan ye den fɔlɔ cɛman na o ye nci ye musoman na o ye ɲele o ɲele filanan voilà filanan ni a kɛra cɛ ye a bɛ kɛ nsan ye filanan n'a kɛra cɛ ye o ye zan ye voilà a musoman dun a musoman bon a bɛ se ka da npɛnɛ voilà oui i y'a faamu dɛ voilà sabanan dun bon ninnu bɛ ɲɔgɔn ye ka taa ngolo den cɛman i komi i bɛ k'a fɔ cɛman ni cɛman ko don denkɛ filanan o ye nsan ye sabanan ye ngolo voilà o musoman dun n tɛ ngolo musoman dɔn n tɛ bamanan ye o ne ye fila ye ngoloz et tu vois comment on appelle Marakala de ne bɔ Marakala kɛ Marakala tɛ bamanandugu de ayi Marakala tɛ bamanandugu ye dɛ bamananw bɛ yen filaw bɛ yen bozow bɛ yen sɔmɔnɔw bɛ yen Marakala bon min n'a bɛ ngolo kan kɛ a kɔni bɛ bamanankin na den min bamanan a bɛ bamanandugu kan n'o tɛ bamananw bɛ yen dɛ bamananw bɛ yen filaw bɛ yen nka o t'anw bɔyɔrɔ ye o y'anw sigiyɔrɔ de ye anw ye sigiyɔrɔ ye aw bɛ bɔ min aw bɔra min ka taa ye anw bɔra Bamako ya ka taa ye n'Ala sɔnna yala an ka se Bamako ya anw bɛ Birigo Gontan Kita o bɛ Kita o bɛ Kita yala an ka se Birigo an kun bɛ Wasolo ka bɔ Wasolo ka na Birigo anw ye bugutigi ni bugujɛnsɛn de aw tun bɛ misiw de nɔfɛ ayi anw bɛ kɛlɛbolo de nɔfɛ anw ye fila tontigiw de ye anw tɛ fila misigɛnna ye koyi fila misigɛnna bɛ yen anw ye tontigiw de ye ton ni kalatigiw n'i y'a lajɛ Wasolo bɛɛ y'o ye Birigo bɛɛ y'o ye Birigo bɛɛ ye tɔntigiw de ye ninnu bɛɛ tun bɛ Samori de nɔfɛ kɛlɛ ayi yali Samori ka na Samori tɛ kɔsalama ye wa an ka maliyɛn ka jate la ko bɛɛ daminɛna ni ma min ma Sunjata tile fɔ o bɛ Samori tile fɔ o de ka surun an na o de ye kɔsalako ye o ayi o ka surun anw na o parce que Katugu ni chose Traoré Modibo Traoré ma ɲinɛ i kɔ dɛ n bɛ tila ka na n ka tɔgɔ ko la i b'a dɔn n'i bɛ dankun na ni dulɔ banna siramugu banna bɛɛ kɔnɔ nka aw bɛ to danse bon ne ɲɛ b'a la cogo min na ni Ala sɔnna kuro ni kan ko a bɛ sɔn ka ɲɛnabɔ parce que dɔ y'an wele bi ale ko k'ale bɛ k'an lamɛn kosɛbɛ bon Mama Zuru kuro ni kan na k'o bɔ parce que o tɔgɔ yɛrɛ ye biɲɛkɔrɔ de ye a banna donc ale ko non ale donc n'an ma kan ni Ala sɔnna kɔrɔ ma sɔn voilà ko foyi man ɲi donc an bɛna sunsurun ala tɛ dankun na a ko ne k'a f'i ye k'i hakili latigɛ ni Ala sɔnna ko kuro ni kan ni Fabu ni Bilenzu ko kɛlɛkɔrɔba ni kɔrɔtɛ k'a bɛ sɔrɔ ni y'an kalo 3 ye dankun tɛ ka sɔn an ka don bon ne kɔni ne yɛrɛ nisɔndiyara an ma se k'an sunsurin parce que n'ale don a la cɛ min don gɛrɛcogo t'an na n'ale ye Bilenzu bila ka na a b'a bila ka na ala an bɛ don ne dalen don la donc n'an y'a jate minɛ n'an ye Wasolo fɔ dɔrɔn an bɛ Samori de ye parce que Samori de kɛra l'empereur de Wasolo donc a tɔgɔtigiya dira a ma bon maninkaya ni fulaw tugura kɔ ka kɛlɛ kɛ fulaw ma tugu a kɔ ani fulaw ye kɛlɛ kɛ ani fulaw de ye kɛlɛ kɛ donc ni i tɔgɔ bɔra ko la fɛn fɛn kɛra o wagatinin na o bɛɛ bɛ di e ma o bon anw ka du moins fulaw ka to ni kalatigiya Samori y'u sɔrɔ o de la c'est-à-dire n bɛ fɛ k'a fɔ pourquoi Samori bɛ fɔ Wasolon ko kunna Samori de y'a tɔgɔtigiya ta IBK de tɛ fanga la bi wa k'a daminɛ a tɛna san 8 wa san joli kɛ san 6 a bɛ 6nan na non a tɛna o de kɛ wa san 8 de kɛ san 10 de kɛ wa bon san 10 in kɔnɔ événement ɲuman o ɲuman mana kɛ ale de ta don hali n'a ma kɛ peut-être ale ka hakilina hukumu kɔnɔ ka taa mais faama min tilela ko ye min ye o de tɛ di o ma wa o bɛ d'o ma nka anw ka tontigiya o tɛ Samori tilela ko ye
Samori y'o sɔrɔ yen ka tugu fulaw bɔra u bɔyɔrɔ min na fulaw mana sira kelen fɛ fulaw ma wuli ni fɛn kelenw ye ka b'u wuli yɔrɔ la u ma bɔ jamana kelen na u ma bɔ fan kelen fɛ dɔw nana ni misiw ye olu bɛ misi gɛn na nka misitigiw tɛ u cidenw don voilà parce que mɔgɔw bɛ ko caman don ɲɔgɔn kɔnɔ k'a sɔrɔ kelenw tɛ e ye misi gɛnna ye o kɔrɔ tɛ e ta ye misi ye o yɛrɛ bɛ fɔ ndale la ko n'a fɔra misi gɛnna ma k'i ka juma saraka bɔ i miiri bɛ juma nɔnɔ de ma o e tɛ se ka juma misi faga o parce que o t'i ta ye nɔnɔ kɔni y'i ta ye bon donc fila misi gɛnna ani fila misitigi ani fila tontigi olu si tɛ kelen ye parce que i tɛ se ka bɔ ni misikulu ye yɔrɔ janna ka na yɔrɔ janna ni to ni kalatigi t'i ɲɛ n'o tɛ ɲɛ waraw bɛ ka misiw minɛ donc misi gɛnna o misi gɛnna i bɛ taa sɔrɔ gale ngan tɛ bi ma dɛ n ko gale marakakɛ bɛna kuma donda a bɛ fɛ k'a donda bon anw bɛ ko ɲɛɲini de maraka kefiyara kojugu marakakɛ bɛna kuma donda n t'a fɔ fiyewu an b'a ɲɛɲini de parce que a ye min fɔ tiɲɛ don parce que ka tuguni kunun tun ye wa kɔnɔna de ye wa de tun bɛ fan bɛɛ fɛ n'i bɔra mɔgɔmayɔrɔ la ka n'i bɔra dugu la ka mɛtiri 100 kɛ dɔrɔn n'i bɔra soforo la dɔrɔn i donna wa kɔnɔ n'i dun donna wa kɔnɔ i donna surukuw cɛla i donna waraw cɛla i donna sajuguw cɛla samaw cɛla fɛn bɛɛ fɛ kɛlɛkɛfɛn bɛɛ bɛ kungo kɔnɔ bon maintenant n'ale ko misi gɛnna tɛ se ka wuli ten ka taa misi gɛnna ni fila tontigi dɔ t'i kɔ ka taa jamana ni jamana parce que fulaw ma sinsin yan an si ma sinsin yan an bɛɛ bɔra yɔrɔ dɔ la ka na yan an bɛɛ bɔ yɔrɔ jan n'i ko k'i b'a fɔ cogo dɔ donc an bɔra yɔrɔ min na ka na Éthiopie an ni misiw de nana aw bɔra Éthiopie n'an ni misiw nana mɔgɔ de tun bɛ o kulu la minnu ye ton ni kalatigiw ye olu de bɛ ɲɛfɛ olu de bɛ sogow faga olu de bɛ kɛlɛ kɛ n'a fɔ sisan n'aw taara yɔrɔ dɔ la n'olu tigiw ma aw bɛ kɛlɛ kɛ olu de y'aw ka kɛlɛkɛlaw ye donc n'a fɔra ko fila dɔw tɛ filakan mɛn fila dɔw bɛ filakan mɛn a yɔrɔ bɛ yen o mais mɔgɔw b'u pan o kunna pan dun man kan k'a bɛɛ o y'a yɔrɔ jumɛn de ye o de ye min ye minnu sigira n'olu tun ye ton ni kalatigiw ye n'olu sigira ka duguw sigi ka sigi duguw kɔnɔ u t'i taa misi gɛn bilen olu sigira minnu kɛrɛfɛ olu y'olu ka kan ta k'u ka jogo caman ta k'u ka taabolo caman ta n'o ye maninkaw ye u sigira maninkaw fɛ maninkaw ye yɔrɔ d'u ma o kan ka fɔ fana u ye maninkadenw furu ka musomanw furu ka denw sɔrɔ olu ka maninkakan fɔ u baw nɔfɛ o fulaw ka kɛ maninkakan fɔlaw ye hali n'a ni maninkakan a kan fɛnnen don dɔɔni voilà mais maninkakan kɔni don o fulaw olu b'u danna ani minnu tun bɛ misiw kɔ n'olu taara fɔ Masina ka taa fɔ Cameroun ka taa fɔ Nigeria olu ka kan tor'u bolo ka tugu olu ma sigi mais u fana laban taara sigi de u bɛ yen fɛn dɔ ta o voilà u bɛ yen fɛn dɔ ta a kɛlen i b'a fɔ ko ni Ivoirien kumana tubabukan na sisan an b'a fɔ ko e ni Ivoirien parce que Ivoirien ka kan b'a ka tubabukan a b'a ka tubabukan kɔnɔ mais Malien t'a dɔn ko accent b'ale la a t'a dɔn Malien t'a Ivoirien fana t'a dɔn ko accent b'ale la Sénégalais t'a dɔn ko accent b'ale la Sénégalais t'a mais ni Sénégalais donna an cɛla nin bɔra Sénégal parce que wolofɔ kan bɔgɔden de b'ale ka voilà accent b'a la awɔ n'an fana bɔra yan ka taa Côte d'Ivoire dɔrɔn ko non toi tu es malien toi tu as l'accent trop malien voilà et b'i yɛrɛ ɲininka ko mais non chez nous on parle bien français voilà mais et pourtant accent tu as de l'accent mais e t'a dɔn anw ni Guinéens de ka surun ani Burkinabé dɔw minnu bɛ julakan fɔ awɔ yanfɛ fan fɛ bobo yan fan fɛ anw n'olu ka kuma cogo accent de ye kelen ye d'accord voilà mais a tɔw ta olu bɔlen don ɲɔgɔn na a faamuna n'Ala sɔnna a ye an bɔ kunpan na filaya sira fɛ Modibo an bɛna e ma tɔgɔko la e ko k'i denw na nci b'a la ɲelenin b'a la ɲele b'a la ɲele b'a la ɲinɛ b'a la
i ko min pɛnɛ b'a la sisan e den kelen kelenna bɛɛ tɔgɔ fila de b'a bɛɛ la tɔgɔ fila b'a bɛɛ tɔgɔ min bɔra i n'a fɔ Musa bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ nka i man ci bɔ a tigi la non ji ti bɔ a la o tɛ ji bɔ a la a den tɔgɔ bɛ se ka da Musa ngo t'a bali ji la parce que den fɔlɔ de i komi n y'a fɔ cogo min ni den kun nana ku ten nɔ den k'a kɛ ten nɔ n'a tɔgɔ dara ji la tile 7 in kɔnɔ tɔgɔ bɛ fɔ maakɔrɔ fɛ k'a tɔgɔba de ye Musa ye mais tɔgɔba in tɛ don den yɛrɛ tulo la nka jama kɔni b'a dɔn mais dina tile 40 dafalen a bɛ fɔ k'a kun bɛ kan quoi donc jubatɔ yɛrɛ bɛ kunkan dɛgɛ susu fɔlɔ quoi n'o y'a dɛgɛ bila sisan u bɛ taa musokɔrɔba fɛ o b'a kun kan n'o y'a kun kan k'a kun kan voilà k'a kɔrɔbɔ n'a dira ka falen a kɔrɔbɔ de kɔrɔbɔli ni kan nin bɛɛ ye kuma kelen ye i y'a faamu dɛ donc a b'a kan sisan donc ka sɔrɔ ka i da tulo la k'a fɔ i tɔgɔ ko Musa n'a y'a sɔrɔ de k'a fɔ ko i tɔgɔ kan ka da i komi muso tɔgɔ don ni ɲinɛ tɛ ɲinɛ ye den fitinin tɔgɔ de mais a bɛ se ka kɛ i tɔgɔ ko Sogolo a bɛ fɔ ko i tɔgɔ ko Sogolo musokɔrɔba bɛ nin fɔ a tulo kɔrɔ siɲɛ 4 donc a bɛ fɔ sisan ko den tɔgɔ donna a tulo la kɔni tɛ tile 7 kɔnɔ tɔgɔ ma don a tulo la dɛ maakɔrɔ bɛɛ kɔni b'a kalama k'a tɔgɔ ko Sogolo mais a ma don den yɛrɛ tulo la f'i ka kuru in fɔ tulo kɔrɔ mais o bɛ kɛ tile 40 de la est-ce que a faamu voilà donc o bɛ k'o kɛ cogo la voilà donc n'i y'a ɲininka o yɔrɔ la ne kɔni bɛ ka o yɔrɔ di nin cogo la Ala k'a climat d'a ma dɔ b'i bolo ka fara kan ye nin jɛlen bari dɔ b'i bolo ka fara kan mais fulaw ka yɔrɔ fɔra sa i tɛ fɛn i ma hun na minɛ a kuma a bɛɛ jɛlen don a bɛɛ ngɔn kan a bɛɛ ko ngɔn kan ne ka juru ye mugan kelen fu tan ni kelen an tulo b'i la yɛrɛ tilenna kuma b'i bolo Asa siriyo muso de do la min ye fulaw ta ye duguma ta ko fulaw bɛ janfa kɛ boso ni kawra ye kelen ye cogo min na cɛkɔrɔba dɔw y'a fɔ ɲɛna cogo min fula fana ni numu ye kelen yarɔ dɛ mais fulakɛ de ye numukɛ janfa yarɔ dɛ Ala ka barika dira siribe ngana ni sangare misiw b'u bolo wagati min na u bɛɛ bɛ ka misiw gɛn ka na cɛ 2 balimakɛ 2 kosɛbɛ donc ale nana se yɔrɔ dɔ la ale ko bon sisan an ka min kɛ an ka furakɛnɛ tigɛ voilà fo de kana kɛ lemurudun ye sa cani bɛ ka bɔ e ka furakɛnɛ siri taw la ne ka furajalan siri nalobakɛ ye furakɛnɛ fana ye furajalan siri a taw la numukɛ ye furakɛnɛ siri a taw la an bɛ taa se wulafɛla ma furakɛnɛ in bɛɛ kɛra jalan ye lagɛ fana ko ayiwa sisan kɔni ne ka misiw kɔni furajalan de b'u la dɛ ko n den nɔ ko numukɛ ko misi tɛ e bolo dɛ donc numukɛ ntanyana misiw la mais hali sini sɔgɔma ni misi birisilen ko k'a jɛ ka t'i sigi misi kɔrɔ k'a biri ka taa sɛnsɛn filen kumaba kɔnɔ i bɛ numu ka nɛgɛfinma ye filen kɔnɔ kosɛbɛ nɛgɛ bɔ kɔnɔ a b'a la famuguri bɔgɔ a ma kɔrɔbɔ kana da kodi ma dɛ kana da kodi ma dɛ n'i ye misi bira kɔnɔ i bɛ taa sɛnsɛn filen kumaba mun kɔnɔ n'i y'a sɛnsɛn dɔrɔn i bɛ numu walayi i bɛ famuguri sɔrɔ bɔgɔ sɔrɔ a ju la nin ko in sinsinnen don ja koyi awɔ de bɛ numu ni fila bɛ kelen o de kama numulakaw fana ko fila bɛ janfa a kɛra sinankunya don sinankunya bɛɛ n'a nacogo wala sinankunya kɔni nana don an ni ɲɔgɔn cɛ sa kɔni an bɛɛ ye kelen sinon n ye k'o fɔ diɲɛ bɛɛ a bɛ fɔ ko numu masajan ani tila masajan wala i y'a faamu dɛ yɔrɔ dɔ la a bɛ fɔ ko numu nɛnɛ ani maraka nɛnɛ donc numukɛ ani marakakɛ bamanankɛ ni marakakɛ i komi numukɛ ani tilakɛ bon numu ne jɛ de la ka taa bada bi ko tɛ quoi i y'a faamu dɛ voilà siribe jana e fila yɛrɛ anw bɛ denmisɛnninya yɛrɛ don i la bɛɛ b'a fɔ ko lasidan cɛkura mais ne k'a dɔn lasidan yɛrɛ ye fɛn min ye fo ne selen seconde sigi la o ye adusidan de yanni k'a dɔn ko adusidan o ye lasidan an bɛɛ ko lasidan cɛkura voilà mais an k'a dɔn ko lasidan k'o ye adusidan ko fan selen seconde sigi la an bɛ question minnu poser prof de français o y'a ɲɛfɔ ayi non e fila yɛrɛ e tɛ fila furu ye e tɛ fila mɔnani ye nin fɔlen tɛ an bɛ cɛ ye fila ye k'a ni filaw kɛ ɲɛ o jan b'a la bi koyi a bɛ faamu Fodé Sidibe ne an bɛ latilenni na ka taa awɔ an ye dɔ fɔ bujiba kan
an ye dɔ fɔ place Sogolon kan nga Maliba ni Samaba ni y'a la jumɛn de ye Maliba ni Samaba olu y'o tɔgɔ ye o yɛlɛmali t'o la o kɔrɔ t'a la kɔrɔ b'a la a kɔrɔ ye mun ye kɔrɔ b'a la bon comme n y'a fɔ cogo min na i tɛna bila ministère de la culture mɔgɔw awɔ u ka mɔgɔw bɛ yen n kana kɔrɔ fɔ min tɛ u ta kɔrɔ ye mais n'i y'a lajɛ an yɛrɛ ka adamadenya la an ka mɔgɔmaya la kungo kɔnɔ fɛn minnu n'o ye olu ye Mali yɛrɛ ye olu jansa a ka Maliya la république kɔnɔ a fɔlɔ ye dugamasa de o de b'an ka armoire kan Mali ye koliko duga Mali y'o fɔlɔ de jansa o bɔlen kɔ ye Mali yɛrɛ tɔgɔ n'o ye Mari ye n'o ye hippopotame ye Mali ye Mali jansa kungo kɔnɔ Mali kungo kɔnɔ m'a fɔ wara tɛ yen waraw bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen nka kungo sogo bɛɛ la masa bɛɛ la belebele o ye sama de o y'o olu hakililaw ye nka o kɔrɔ tɛ ko ministère mɔgɔw y'a kɛ n'o hakilila ye nin ye kɔni ka ɲɛfɔli ye nin ye ɲɛfɔli ye ka da an ka kɔrɔlenw kan a faamuna sisan i y'an lase yɔrɔ dɔ de la min ɲininkali tun bɛna tenku i la a mɛnna o ye Mali ko nin yɔrɔ in de an ka Mali tɔgɔ yɛrɛ Mali Mali tɔgɔ yɛrɛ Mali nin o Maliba in de don wa bon kuma caman b'a kɔnɔ kuma caman b'a kan ne ye min mɛn n'o mɛnna ni n y'a mɛn maninkala n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ nka n bɛ tasibila kɛ n karamɔgɔ ye n'o ye Lasana Kamisogo ye wa Kamisogo karamɔgɔ la wa Kamisogo denkɛ o sababula n ye kuma caman mɛn mais ne yɛrɛ sɔnna min ma o ye ko saraka de kun kan ka bɔ e sɔnna min ma ne sɔnna min ma jamana saraka de kun kan ka bɔ o y'a sɔrɔ yɔrɔ tɔgɔ ma da jamana tɔgɔ ma da Manden de kun don mais o saraka bɔ la u ye fagali kɛ ka misi faga ka misi faga fo ka ba joli kɛ bilenman ye donc u tun bɛ ka misi saraka in bɔ saraka kun kan ka bɔ de bada in de la wa fo Mali ka bɔ kana kasi n'o tɛ ni Mali ma bɔ ka kasi saraka bɔ ti jɔ parce que o de fɔra dɔnnibaw y'o de fɔ donc mɔgɔ minnu bɛnba don n tɛna don bɛɛ la n b'o yɔrɔw to yen ka tugu a fɔra ne ye condition min na a man kan ka don a cɛw la mais ni mɔgɔ min y'a kuma mɛn ka kɔrɔ o b'a ɲɛ dɔn Manden kuma bɛɛ tɛ fɔ la de a bɛɛ tɛ fɔ la an mago bɛ yɔrɔ min na jango anw ye filalakaw ye Ala ka kilima d'a ma amina yarabi nka fila bɛ Manden kɔnɔ dɛ fila Manden sigibaw tɛ filaw ye de ka bɔ a la yɛrɛ n'u y'anw bɔ a la maninkaw bɛ se ka kuma nin ma u bɛ sɔn n k'olu de y'a fɔ ne ko Manden sigibagaw ye filaw ye ayiwa e k'u ɲininka kɛ u ni filaw de jara k'a sigi o a y'u ɲininka ne tɛ tɛmɛ nin yɔrɔnin kan bon donc o saraka bɔ de sen fɛ saraka bɔra non bi dankun ka di saraka bɔra fo Mali bi dankun ka di fo Mali bɔra ka kasi o dɔnkili de dara ko Mali kasira ka ban nin kɛra hɛrɛ kura ye Mali kasira ka ban nin kɛra hɛrɛ kura ye donc u ye baganw faga ka baji yɛlɛma ka taa digi ka yɔrɔ kɛ joliba ye joliba tɔgɔ olu ka faamuyali la joliba tɔgɔ bɔra ye de k'a fɔ ba yan bolo ma ko joliba a bɔra o de la donc o de sen fɛ fana Mali kasira ka ban nin kɛra hɛrɛ kura ye donc mɔgɔ caman ka jate la yɔrɔ tɔgɔ dara Mali la o de kosɔn parce que ni hɛrɛ nana ni saraka bɔra sarakaw minɛna fo Mali bɔra ka kasi donc o kɔrɔ ye an ka laɲiniw bɛɛ sabatira donc yɔrɔ tɔgɔ bɛ se ka da Mali la o ye fɔli dɔ ye mais min bɛ livre gafew kɔnɔ o ye ko yɛlɛmali je crois que Tarak El Fetachi de don a b'o de kɔnɔ olu b'a fɔ ko Meli parce que Kanku Musa o b'a fɔ o ma ko empereur du Meli Meli de b'a kɔnɔ o Meli olu y'o bɔ yɔrɔ min na n t'o bɔ yɔrɔ dɔn o Meli fana ni Mali ka surun a bɛ komi olu fana nana u ye ɲininkali kɛ yan yɔrɔ jumɛn ye o fɔr'u ye de ko Mali u y'a sɛbɛn arabukan na maa min bɛ je crois que olu man jan ɲɔgɔn na yali k'a sɛbɛn n'i ko k'i b'a kalan a bɛ kɛ Meli ye bon n'i dun y'a ta anw fɛ yan fɛn jumɛn tɔgɔ ye Mali n'i m'a fɔ Mani i b'a fɔ Mari
ou bien b'a fɔ Mali parce que fɔcogo de do dɔw b'a fɔ Mani dɔw b'a fɔ Mari bozo yɔrɔ b'a fɔ Mari dɔw b'a fɔ Mali o ye bamananw ye donc a bɛɛ Mali kelen ye Manden de y'a la jumɛn de ye Manden ye i b'a fɔ a bɛ fɔ min ma royaume ou bien principauté Mali nana Manden ni sɔrɔ yen wa Mali nana Manden sɔrɔ Manden ye kɔrɔbalen de Manden ye kɔrɔbalen ye a bɛ komi Soso a bɛ komi Jolof olu bɛɛ ye kɔrɔbalenw de ye Mali nan'olu de sɔrɔ ye Sunjata ka kɛ empereur ye k'a tɔgɔ da empereur du Mali o ye ko kura de nalen ye ka na mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ Mali kun ye Manden kun ye jamana fitinin de ye jamana ba kun tɛ y'a dugu caman kɔni kun b'a kɔnɔ mais farafinna y'an bolo fɛ jamana fitinin kun don mais a nana bonya de ka kɛ jamana ba ye Manden n'i ye mɔgɔ caman ɲininka an ye ɲininkaliw kɛ bon kow daminɛna yɔrɔ min na ma denw ma daba ma o denw an yɛrɛ ye min tiɲɛtigiya n'o tora an bolo o de ye Manden ye ne ka jate la dɛ nka a fɔcogo caman bɛ yen a faamuya cogo caman bɛ yen bɛɛ bɛ fili ka da i ka dɔn ko yɔrɔ la awɔ min fɔra an ye dɛ ayiwa n'Ala sɔnna ma o ye ɲininkaliw ye an b'i t'a fɛ halisa filimakow yera Trois Caïmans dun y'a jumɛn de ye Trois Caïmans ko Trois Caïmans tɛ yen Trois crocodiles de bɛ yen Bama saba y'i da don la dɔgɔkun tɛmɛnen mais muso ye lasidanko min fɔ fɛn caman b'o kɔnɔ n'a fɔra ko an jarasisira an jarasisira jarasisi o ye jumɛn de ye bon i y'a dɔn sɔrɔsi kɔrɔdenw ani sɔrɔsiw olu bɛɛ bɛ jarasisi de dɔn jarasisi kɔrɔ ye mun ye o ye exercice de exercice de fɔ exercice de ye jarasisi ye a bɛ hakili jigi n garisɛgɛ donna kongolais dɔ la yan wagati la nka kelen b'a fɔ k'an bɛ ka wele ka bɔ fo yɔrɔ jan b'a fɛ ka kuma i fɛ émission nin kɔnɔ an b'o tigi ta ka a latɛmɛ yɛrɛ tilenna allo awa an y'a bila n garisɛgɛ donna kongolais dɔ la yan moi na l'o la a nalen a ye ɲɛfɔli caman kɛ a diyara maliyɛnw ye a wagati la mɔgɔw ni dɔnkili dɔw de kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ u bangera ka dɔnkili dɔw sɔrɔ yen dɔnkili ninnu dara k'olu sɔrɔ yen nka u bɛ ka dɔnkili lamɛn u bɛ dɔnkili in dɔn u t'a dɔn u bɛ ka min dɔn u t'a dɔn u bɛ ka min fɔ moi na l'o la de nana ka na kongolais kan in caman fɔ an ye hali sini a nana ka taa tuguni 2013 la a tun n'an ma da taara yɔrɔ yɔrɔ ale de ko 1900 avant l'indépendance tubabuw b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba kan ko rassemblement sur la place publique donc de bouche à oreille congolais b'a fɔ ko y'a rassemblement fo ka na ko y'a sambuluma mais c'est ça ko y'a sambuluma sur la place publique voilà Rochero fana y'o de ta ka sambuluma da hakili b'a dɔnkili mama sambuluma samba ile samba ye samba sambuluma samba ile exactement ouais rassemblement de photo fla ko sambuluma ouais ben voilà donc yelema o ya dɔn ni y'olu ɲininka caman ɲininka bi olu b'a fɔ ko ye lingala dɔ ye ka sɔrɔ tubabukan don nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 an bɛ dankun na an ma sonsori dankun ma sɔn an ka don nka dankun ŋunana n'an ye dɔɔnin bi yɛrɛ tilenna. Allô? Oui, Mbalmake, comment vivez-vous? Mantier. Ne peux pas me faire inviter au Kuma là. Et moi faut Mali Meliko là parce que Côte d'Ivoire ante Mali donc ça faut que Meli. Bon ne y a né Maliko meya quoi. On fait ko dafara o jama quoi. Hakila ya fo. O ba kilenyo. Ne a fo Mali, dɔw b'a fɔ Mali, dɔw b'a fɔ Meli, dɔw b'a fɔ Mari, dɔw b'a fɔ Mani. Donc comme il y a ko Mali ni Meli ko danfara dɔw ko mo le faamuya quoi. Ay danfara tu ni ɲɔgɔn cɛ. Kumaw fɔcogo don yɔrɔw la. Awɔ. Ne yɛlɛma cogo tɛ kelen quoi. Nka bɛɛ bɛ kuma kelen nɔfɛ wala. Bɛɛ bɛ fɛn kelen nɔfɛ quoi. Faamuyala. An b'i fo halisa an bɛ ka dɛmɛ de
an balimakɛ dɔ ye bataki bila ka na ko Tour d'Afrique ni ko kɔrɔ de k'a fɔ u ma a ja kɛkɛ ya ko kɔrɔ de k'a fɔ ko fɔlɔ la kɛlɛ tun bɛ kɛ kojugu farafindenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko Tour d'Afrique in dilanna parce que i bɛ tɛgɛ belebelebaw ye ka Tour yɛrɛ minɛ ko farafindenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka kɛlɛ dabila u ni ɲɔgɔn cɛ ko Tour d'Afrique veut dire l'entente des Africains l'union des Africains ko kɔrɔ de ye tigi bɛ daga in na daga in ye Gezo de ka daga ye Gezo le roi Dahomey roi baramaba min b'a bolo baramaba min bɛ sanfɛ dagaba min bɛ sanfɛ ale de Gezo Dahomey ka roi dɔ don ale de ko a ka mɔgɔw ma an ka jamana ye daga de ye wo b'a fan bɛɛ la donc min ɲininen don jamanadenw fɛ bɛɛ kana ni bɔgɔni ye kana wo dɔ bari i y'a faamu wa o de ye Gezo ka philosophie ye o de y'ale ka hakili la o de y'ale ka miirina ye bɛn mɔgɔ don a y'a jate minɛ k'ale ka jamana ye daga woma de ye komi ɲintin nka a daga fo an ka se ka ji k'a kɔnɔ an ka se k'an mago ɲa la pour k'an mago ka ɲa la fo bɛɛ kana ni bɔgɔ morceau ye bɛɛ k'a bari voilà Alpha de y'o image ta k'o sigi nin sanfɛ ka sɔrɔ k'a kɛ Tour de l'Afrique ye k'a jira ko farafinna fana bɛ ko Mali bɛ ko daga in wo b'a fan bɛɛ la donc an bɛɛ ka maliyɛn bɛɛ kana ni tɔgɔlabɔgɔ ye kana wo ninnu bari ça veut dire ça voilà donc symbole de do k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛ bɛ bolo minnu na bɔgɔ de b'a bɛɛ bolo kana daga in bari kana daga in wo datugu n'o kɛra Alpha tile la a kun ka ɲi o kuma mais a ka ɲi bi ka tɛmɛ o tile kan ka tugu bɛn min tun bɛ yen bi o waati la o tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bi farafarali bɛ yen fɛnw bɛ yen guerrew bɛ yen kirikaraw bɛ yen donc an mago bɛ Tour de l'Afrique in de la bi Tour de l'Afrique in de bɛ kuma la bi a bɛ kuma la bi parce que maliyɛnw bɛnnen tɛ voilà malidenw bɛ farafarali bolo kan ka taa bɛɛ bɛ kun ka wo in se mɔgɔ si tɛ k'a bari a bari b'a ka dɔgɔ an bɛ mɔgɔ de an b'u ɲini de an b'a ɲini maliyɛnw de fɛ u ka Tour de l'Afrique in lajɛ daga min bila sanfɛ k'a lajɛ k'o de y'an ka Mali ye a woma don bɛɛ kana ni fɛn dɔ ye bɔgɔ ye an k'a bari hali n'i y'i jɔ ka Tour de l'Afrique lajɛ ka ɲa a bɛ k'i kɔnɔ i b'a fɔ ko a pɛrɛn-pɛrɛnnen don voilà i b'a fɔ ko pɛrɛn-pɛrɛnda b'a la dessin kɛcogo don dessin kɛ de telle sorte que a b'i kɔnɔ ko pɛrɛn-pɛrɛnda b'a la wo sanfɛ wo fana b'a la donc maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan voilà Tour d'Afrique a hakilina ye min ye bɛn ka kɛ jamana kɔnɔ kelenya ka kɛ jamana o ma k'an donkan ye bɛɛ kana n'i ta ye o kɛra an donkan ye bi dɛ an bɛ dankun na nin de kama n'i y'a ye dankun bannen don k'a k'a la an ka ma don bɛnbaliya de bɛ jamana kɔnɔ ɲɔgɔn tɔgɔ tɛ ka fɔ tuguni voilà sɔn tɛ ka kɛ ɲɔgɔn ta ma an tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ɲɛmɔgɔ bannen don kɔmɔgɔ yɛrɛ ma da ɲɛmɔgɔ yɛrɛ la hali ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bannen don ɲɔgɔn ye kɔmɔgɔw sirannen don ɲɔgɔn ye siga t'a la an bɛ bɔgɔ bɔ min an bɛ yɛlɛ n'a ye k'a bara la cogo di est-ce que daga yɛrɛ bɛna sɔn anw ka bɔgɔ n'ale la daga de tɛ dankun ye wa voilà n ko tɛ de o daga de dankun ye n ko tɛ de o n'aw bɛnna da aw bɛ s'ale ma n'aw ma bɛn ale tɛ sɔn a ka se yen o parce que a bɛna ale t'ale tɔni ci voilà ale tun tɛ ci fɛn ye ala ka hakilima d'a ma nɛgɛjuru ye 21 fo ni 11 n balimakɛ i bɛ caman ba de bɔ i ka radio mankan na k'an bɛ papa aw fo papa aw k'a b'aw bɛɛ lajɛlen fo a bɛ Dramane-Bougou la k'a b'aw fo kosɛbɛ kuma b'i bolo yɛrɛ tilenna kabako Lamine Bubula karamɔgɔ la Ray Band misi nɔnɔ kɔni a tɛ ka maa ni maa nege la bi a ye numukɛ kan mɛn Bubula ye numukɛ kan mɛn ko bɛ numukɛnin fo Bubula dasɔ yɛrɛ ko baasi foyi tɛ ne Sidibe fo a ye dan sɔgɔ sa o de Sidibe ka fo k'an ka numu fo Lamine foli bɛɛ bɛ da e de kɔrɔ a diyara n ye foli bɛɛ bɛ da e de kɔrɔ a diyara n ye ni maa kɛra barika donni la i ye barikatigiw wele kɛnɛ kan min ye weleli kɛ o de bɛ fo parce que hakilina bɔra ale de ne tun ye kuma in mɛn karamɔgɔ Fode y'a fɔ ka ban usulanbɛlɛ u b'a fɔ mais a kɛra roi Gezo ka fɛn de kama kanari de ko kama wo bɛ jamana na ni bɛɛ nana k'i bolo don a la wo in bɛ gere le royaume sera
sauvé il veut k'a foire au donna avec toi quand il ne faut tout ma belle voilà a kera o de kama alpha il va aller il ne be ni jamana kono la jale symbole de kayoro la ouais pour k'a ira ka fonanti domi hari sekuture kumani do fo malien har nanu ni guinéen be kengo bu miri o rola le malien Guinée sont le monde d'un même corps. Ouais, très bien. C'est vous tourner une fois. Aya fo. Donc va ira ka fo ko balma te tuunde en bekele. Donc a kero de kama. Faut de ya fo ka ban parce que dogo ko akera de wusulan mogo il va te faire foni. Mais na pour ka be kana ba yele ma ko. Olute hakilite ba olu ba fo zoro ani ni tele ko bo fo ko. Donc la minute tu mi wole qu'il faut ala ka barka do ila amina mena duwa min ki sisan ni den karamɔgɔ fo de ba do ani nganu min gani fɛn fila de bɛ fo den kun ala ka balo ala ka na kan di Lamine émission na kan di ara bravo ala ki me ka ke polido image la plafone kambe no tigi fo image la plafone grede kambe no tigi fo ko so na la sonama mɔgɔw an bɛ cɛkɔrɔba ta an ka cɛkɔrɔba Kuyate a seko ni dɔnko in kanubagaba a n'a matarafabaga belebele don Kuyate yɛrɛ tilenna aba a kɛra fama ye dɛ aba a kɛra ye wallahi n'o hakili b'i la dɛ o diyara n ye i bɛ baara min na mɔgɔ man kan ka ɲinɛ i kɔ n'Ala sɔnna ma n'Ala sɔnna a diyara n ye n tun bɛ fɛ ka information dɔ de fara Mali définition tɔgɔ kan Mande bon Mande kɔrɔ di parce que Magan kɔrɔ di ko mansa min ye faamaya kɛ c'est à dire i ye jamana mara fɔlɔ mɔgɔw Magan tɛ tɔgɔ ye Magan ye surnom i m'a ye u b'a fɔ ko Magan Jata u b'a fɔ Nare Magan u b'a fɔ Kaya Magan. C'est des gens qui ont eu à diriger un pays ou un empire. Mais Magan Nani à la guerre, Maninga Dou, nous sommes Magan pour beaucoup. Par exemple, surtout Guinée, Fanzela, la Katakana Bauma, on va beaucoup Narima, on va beaucoup Sona, parce que le son, ce qu'on appelle le son guttural, ou bɛ pan u kan c'est-à-dire ni ko tika subaga olu tɛ ga fɔ u b'a fɔ suba voilà donc dɔw b'a fɔ magan ma quoi b'a fɔ donc Manden jamana mansaw ka jamana c'est-à-dire les Keita étaient considérés comme les Manden jamana Maganden jamana ko Manden jamana voilà donc Manden jamana yi u ye a Mande ni boye ka den jamana ni boye ka a da Mande nan do Mande pour ne pas dire Mande jamana parce que ka jan ba ko a kɛra Mande bon donc o de nana ni Magande bon mais ni fara i ka invité fana ka kuma kan man ka foli bu ye o ka yafa ma n'Ala sɔnna i dan sɔgɔ sa ni ko min ye Samako ye Mali bon Mali a ye min fɔ a bɛ se ka kɛ fɛn ye parce que version ka ca nka a ye dɔnkili min d'a kan ko Mali ka sira ka ban o dara Segu Ge masakɛ dɔ tun bɛ Segu bamanan tun don ale muso de ko fo Mali kana kasi ale ka so kɔfɛ. Ni bɛ taa Marikala o de nana ni fɛngɛ in senni ye Babugunci voilà donc ale fana de canal ni sen ka bɔ ba la pour que sama ka taa a ka so kɔfɛ Mali pardon Mali ka taa a ka so kɔfɛ mais Mali ma se ka yen sɔrɔ pour que ka muso la contention fɛ u ye so dɔ la kasi a ka so kɔfɛ la canal nin da la awa jeliw bɔra ka na ko i ye Mali ka sira ka ban nin kɛra hɛrɛ kura ye Babugunci ye Mali ka sira nin kɛra hɛrɛ kura ye
Bon, maintenant, moi, pour maintenant, de la version. Ebeni dongli ka histoire de. Donc, comme il y a beaucoup d'ongli derrière au donné quoi. Alors, dongli ka histoire, notre version, il faut être noué. Non, la version, je ne doute pas de jeune, parce que version kata, moi, la version donnée, a mis au Kakeo. Ayo, on a la soirée. Comme à dire que Darou de là, parce que ni version pour y. Il y a la mine à Ibo de Farneretani. Ni bidami na ibodo ma sila ni version mi pour match zo likola ayo na la sona donc ye dongli ni yoro di fo dongli ni ko ndara ro mi dara babu ngi de la comme ne jili ne kuyati afamna mo mana dongli me ko ka dongwa nante kumante aga ya fama ay ya fa foi tila mi me ampona bodi fo na la sona awa kumbu befo ayo na la sona minute kene tete manga depa dam nana domi ajaranye ko sabe depa mata danguna donc quand tu vas no faire danguna sage funga ko fulo duko no de ayo nala sora merci bien Fodé Moussa Sidibé ya famu ya nga mbefe ga mi fara Kuyate te Kuyate ka kuma kan a koma ale yɛrɛ ko k'a ye jeli ye ne kɔni bi fɛ a ka ɲiningali approfondi dɔnkili na halibi parce que Bambuguji ta min filɛ nin ye hakili o ye version filanan de ye version fɔlɔ manden yɛrɛ de Mali bɔra ka kasi Mali kasira ka ban o n'o dɔnkili dara a version fɔlɔ ye manden yɛrɛ de ye Segu tɛ Segu kɔni ta nana kɔfɛ o ye tiɲɛ ne yɛrɛ tun b'o kalama n bɛ nin version in dɔn n b'ale ka version dɔn mais n tun bɛ version wɛrɛ dɔn min t'ale ta in ye donc komi ɲininiw don n'a fana ye ɲininkali kɛ lala a bɛna taa bɔ a tiɲɛ kan a bɛna taa bɔ fɛn wɛrɛ kan n'ala sɔnna maakɔrɔw ka kɛnɛ de don a bɛ radio Clédou kan an bɛ studio Jeli Baba Sissoko kɔnɔ ayiwa an bɛ dankun na n'an ka worobilen fila a n'an ka sɛbilen kelen an pɛtɛw dɔgɔyara mais dankun kɔni ŋunana bi a bɛna ɲini ka hinɛ an na nka a bannen don halisa badenya ma dilan sinjiya ma dilan maliyɛnw bannen don ɲɔgɔn ye sɛgɛn de bɛ k'o kɛ sa wa tiɲɛ de tɛ ka fɔ sa wa masa minnu b'an yɛrɛ de don wa an yɛrɛ de don wa jɔn de don ayiwa an ma kɛ ala ye k'o dɔn a dankun fana dun bannen don ka kuma ayiwa ala k'a to mɔgɔw da kala bila an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ten sa yɛrɛ tilenna an tɛ sɔn lamɛn kuma b'i bolo n balimakɛ n'a fɔli bɛ kɛ invité bɛɛ lajɛlen a diyara n ye Fodé Moussa ye mun fɔ Coupe d'Afrique ko in na minnu yɛrɛ y'a fɛ ale ye explication min di o de m'o explication di o minnu y'a sigi olu ma kuma a fɔ ɲɛ yɛrɛ u t'a fɔ ɲɛ yɛrɛ de dɔn ni fɛn dilan fɛn fɛn n'a dilanna a bɛ ja dɔ de fɔ ne fɛn ye ɲɛfɔ wax mɔgɔw ye n'i ye mun ye a b'o baro de bɔ ka taa a kɛra baara ye a tun bɛ fɛ ka min fɔ dɔ tun y'o kuma fɔ ne ye o téléphone na an bɔlen ko min y'a dilan ale y'a fɛnw dilan ka bila maa ma ɲɛfɔli kɛ fili yer'a la ayi ɲɛfɔli kɛra mais fili b'a la an bɛ ka fili minnu fɔ sisan ko nka kabini o y'o dilan ka bila n'o ye Alpha ye an k'a ta tɔgɔ ma a dilala ale de ka tan na ale y'a hakilina sɔrɔ a hakilina sɔrɔ Pascal Baba de y'a dilan n'o tun ye ministre de la culture tɔgɔw dara ale ko bɔn n'olu ye tɔgɔw da maliyɛnw bɛɛ hakilimaw banna dɔnnibaw banna n'olu ye fili k'a kɔnɔ munna bi ministère mɔgɔw tɛ se ka sigi ka segin fɛn ninnu kan ka u tɔgɔ da kura ye an bɛ se ka bɛn min ma min bɛ se ka diya mɔgɔ ye parce que problème kun tɛ tɔgɔ da ye o problème kun y'a dilali de ye u dilala a dira ma bon maintenant ni fili yɛrɛ tɔgɔ la o tɛ kojugu ye o kojugu kun y'a t'an bolo de n'a bɛ yen kaban fɛn fɛn mana y'a kɔrɔ o bɛ ladilan mais n'a tɛ yen ladilanni ko kuma ti fɔ a bɛ fɔ de a ka kɛ ye bon n'a kɛra ye sisan ko munna an tɛ se ka sigi ka tɔgɔw da an ka kan na an ka faamuyali la yalasa mɔgɔw bɛ se k'u bolo jɔ n'a ye k'olu kɔni bɛ tɛmɛ u kɛrɛfɛ u bɛ tɛmɛ u kɛrɛfɛ ten u bɛ tɛmɛ parce que a bɛ circulation facilité u bɛ rond point de don voilà a bɛ circulation nɔgɔya rond point nafa ma don dɛ
nga nafa min b'a la ani hakilila min b'a la o ma fɔ mɔgɔw ye ko munna an tɛ se k'o baara kɛ sisan Fode Musa ale ka ne de ko yan dankun in kelen nin kanya a dɔw fo sɛ tuminen ni ka tila na i y'a fɔ ne ko mɔgɔw de sigilen don Mali kɔnɔ faamaw la ka tɛgɛ sin u la e se ko ni dɔn ko matarafabaga dɔ ye e bo o ɲɛma a papier filɛ ma ni bolona kɛ papier fɛn fɛn na ala sɔnn'o ma kira sɔnn'o ma maliyɛnw sɔnn'o ma e n'o place ka kan i bɛ k'a sigilen don jamana ɲɛmɔgɔ de don faama don ale de bɛ bɛɛ kunna bi ale n'o place ka kan premier ministre n'a ka place ka kan ministrew n'u ka place ka kan maintenant minnu ko k'olu taara kalanbaw kɛ se ko ni dɔn ko kalanw kɛ olu n'o place ka kan an minnu bɛ kuma la micro la an de b'an place la an de ni nin fana fɔli ka kan nka ta y'a fɔli ye dɛ ni fili yɛrɛ min na an b'a kuma fɔ minnu ka kan ka décision ta n'olu ma décision ta dun ni minnu ko k'olu ye historien ye n'u b'u jɔ u ka histoire place la dun minnu ko olu kan ka rectification kɛ n'olu ma rectifier dun a fɔr'u ɲɛna u bannen de don an b'a fɔ k'u bannen don parce que bi koma nin koma in bila sen na u sirannen de don wa n fɔlɔ tɛ k'a fɔbaga ye u bɛ sira jɔnni ye a bɛ se ka ko de ye kɛ ayiwa n'o bi comment bila ni kuma fɔli la dɛ nin tɔgɔ ninnu jɛngɛlen don tɔgɔw de jɛngɛlen don Mali kɔnɔ tɔgɔw jɛngɛlen don munna an ka seko ni dɔnko matarafabagaw tɛ seko ni dɔnko tigilamɔgɔ ɲɛnabaw la sigi ayiwa bolo ka jɔ Mali nin tɔgɔ yɛlɛmalen don turabukɛ fɛ depuis avant l'indépendance an k'a yɛlɛma a tɛ ten a bɛ tan de tɔgɔ bɛ tile k'a la tile u nɔfɛ u ka jamana kan ala ye dongo da u b'a fɔ ko non nin tun tɔgɔ tɛ nin erreur kɛra nanga a bɛ da tile ta de désormais le nom de la rue là n'est plus comme ça c'est comme ça voilà hali sini olu b'o kɛ bon n'a fɔra a ye tɔgɔw la tile fɛn minnu tiɲɛna n'aw bolo b'a kisɛ kan a y'a la tile hali jamutigiw yɛrɛ Kulubali t'a fɔlɔ n'i b'a dɔn k'a fɔ k'i jamu ko a tɛ fɔ tan a bɛ fɔ tan de a y'a latilen parce que n'a ma latilen Mali bɛ to o erreur kelen filima ko in de kan depuis Mali dara a bɛ to filima kelen kan fo ka taa Mali wuli a bɛ to filima kelen kan est-ce que o ka kan a man kan dutigi b'a dɔn k'a fɔ ale fa ye filimako kɛ n'e nana bila i fa nɔ la filimako latilen kɛ n'e m'o latilen i denw bɛ t'o fili kan i mɔdenw bɛ t'o fili kan i bɔnna bɛɛ bɛ taa o fili kan est-ce que o ka kan o man kan kojugu don Pascal Baba y'a si kɛ a tɛ sɔn Kulibali la ko Kulubali k'ale jamu tɛ Kulibali ale jamu ye Kulubali de a kun ti ku mɔgɔ si la k'a sɛbɛn ko Pascal Baba Kulibali bɛɛ tun b'a sɛbɛn Pascal Baba Kulubali i yɛrɛ sɔnna o ma dɛ bɛɛ m'a latila a nɔfɛ bɛɛ y'a latila a nɔfɛ mais kulukɔrɔ tɛ nin ye kulikɔrɔ tɛ n ko kulukɔrɔ de don voilà kulukɔrɔ de don mais u bagaw b'a sɛbɛn ko kulikɔrɔ voilà tubabukan fɔlaw b'a sɛbɛn kulikɔrɔ voilà président b'a fɔ ko kulikɔrɔ ministre ko kulikɔrɔ bɛɛ tugura kulikɔrɔ a maire min bɛ hali commandant min bɛ a bɛɛ ko kulikɔrɔ voilà kulikɔrɔ tɛ kulukɔrɔ dugukɔrɔmɔgɔw ko ko kulukɔrɔ o dugukɔrɔmɔgɔw ko kulukɔrɔ faamaw ko kulikɔrɔ jɔn de kan ka latilen a bɛ kuma dɔ la ta sisan n bɛna ale a dɔ d'a ma n'anw tɛ bi la fɔlɔ ni muso kun furula ka di denkɛ ni ma so kɔnɔ i fa ni ba bɛ i bɛ se ka taa sɔrɔ muso ni a tɔgɔba de ye ɲagalen ye mais denmuso fɔlɔ dɔ a bɛ fɔ ma ko ɲele dukɔnɔmaa bɛɛ bɛ se k'a fɔ ma ko ɲele mais diɲɛ tɛ kɛ ni cɛ k'a fɔ ma ɲele a b'a wele ko ɲagalen de n'e ko ɲele dɔrɔn i fa b'i kɔrɔfɔ ou bien i ba b'i kɔrɔfɔ e ka ɲele don wa e ka ɲele don wa n'i y'a ni bi ta tɛmɛnen kɔ n'i ko ɲele min ma k'i ɲɛna o b'a bɔrɔ i bɛna tɔgɔ tunu min kan ka min fɔ voilà k'o fɔ o de kan ko parce que munna dukɔnɔma tɔgɔ ko ɲele a denw kan k'a fɔ ko ɲele parce que den fitinin tɔgɔ don nka ne yɛrɛ ko ɲele bɛɛ y'a ta ten mɔdenw ko ɲele est-ce que a laban ɲagalen tɛna ɲagalen bɛ tunu mais ni cɛ bɛ ɲagalen nka n'o bɛ fɔ ɲele in kɔnɔ ɲele bɛ fɔ bɛɛ b'a dɔn ko ɲagalen don mais an k'a wele ɲele na mais a tugu cɛ bɛ k'a wele a tɔgɔ yɛrɛ la donc mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ ko ladila mɔgɔw nɔfɛ n'ala sɔnna a faamuna wagati bɛ ka koron dankun bannen don a tun ŋunana wagati dɔ la an sewara mais a ma sɔn dɛ dankun ma sɔn fulakɛ yɛrɛ tugura an kɔ i y'a dɔn an bɛ baara la dankun jogi golle golle jogi n'ala sɔnna nɛgɛjuru ye mugan ni kelen funifu 11 an bɛ radio Kiledu soba kɔnɔ yɛrɛ tilenna oui n balimakɛ kuma bi oui somɔgɔw Mayiga
Kori basi. Bastana. Awa. Maïga. Awa, amiga dangu lame. Mais ne vous fiez Lamine. Et dans un yama nous ne rabi façon ni fewa. Ningali bi ende ko. Wallahi madame nous façon fewa. Fili ti bango ni okoni o tugu bandi fili ko ni o pana mayisa. Ogo ko fen manye. Mogo bi tile ga foye radio so ni fen na ka amatle. Oyo mogo la me doni ko ni. O ti mogo la me to. Mama mana siga asiti mogo la me. Jamana siga tanyo kanka. Kube strande. Akana bonela. Kube strande. Fili bora minadu. Otna yere fa. Parce que la mine ngumi sira tu babudi. Donc sira awu yede babu sira awu. Watu ya bama. Tu babu munda uka. Ogodo. Ole ka wodi ka afege. Yo da otu volta yele mana ka Burkina ambe na. Ah dala soda. Otu volta yele mana o kara Burkina ye. Thomas Sankara yele ma pepe Gold Coast kara Ghana ye. Ka gerama pepe Kleje kunjefe. Ka ambe yaye. O kara ambe tlela ya. Mais voilà. Burkina ta ma ken korokoro ni sisa. Voilà. Et ba wara fo gari ko jugu. Voilà. O kadi ni halu otu volta. Otu volta ambo nya. Volta o kajam ko jugu. Burkina fati yera kun seka otu volta. Atise. Ayi. Burkina. Kamboufo. Nala sona les hommes intègres. Voilà. Ko dans ce Koniko. Arrête là. Oui, mbalmake ebike mo la baye. Wati corona. Wa alaykum salam. OK. Mbalti. Awa Clédoudo awo. Ah? Awa radio Clédoudo do. Abo mafaka baro na kwa. Awo. Bismillah oui. Abo. Salam alaykum. Wa alaykum salam. Barbaste. Ay mantorati auna. Tumo bedi. Bashiti. Ko numugani do ba kwa baro la ya. Numugani. Abugule do ngreve ya. Numugani jaro numugani. Iti bebe pala. Ye bugula mangame mare ko di. Ay bugula afamule dong. Abi famule da be. Nela saniko. Ba bela jelen fo. Nela sana. Aka baro ngap sa kusuba. Très bien. Merci. Aba ujija aka ni abato mo chamambe no abe senu abe jamana re chugwa do abe konyo chugwa do ngwa. Mfa le fache de la ka fonyra auto be wosolo tubora minata. Bon mon père a né 1902. Bon apana 96. Akoma ko wosolo kwale tarku min foala. Comment a fait on a benika famia chuga de ala niya me chuga na alors ko wasolo ku bora masina de ko flag cheta de do bon cheta yi utumbe bo masina sa o sa ibe aketo antino wakati sorotu na nkuroni ndo kujugu ambi fu wakati do sira keldu awo ami nyona sorotu ko kumwere na la sonama awo bon tour d'Afrique fanantai abe ga ben fa ka kai parce que ambe ga man mesalo ko aya woto ko azaboro ko re de adlan bon do be ga ko adam do ga usula ndaga ni feke no mene ko ni aja ti adama de mbulu bole le do ka fendo de mina bi ko mi anga je ka para do de ke o ne ga famia kwa afamuna ambifo mi nya fara ambifo fo de musa siribe ambifo ida ka ouais hagetila corona ndo RZ wati sera ambifo kambe fle kankelen minute kele do kambe bari kana tate na fo de musa labo Mari. Bravo. Tonton Lamini, aye ko ni manke, Tonton Lamini. Lamini.